Shirfula Flebro ambe afo ka walmadon anyo do fo karo kari surafana to manadon ani faso do amu le kenega bishuna maba sabado bambulo dogo mafolo ojoy o docteur Adama Jabati docteur Adama Jabati géopolitique do fulkaj malublo kala se Shirfula Flebro comme chien folo do me Shirfula befo anyemo ni a employé na technicien be ka malien be fo ani malien kan ba be yoro ani fimani kan ba ani nyemo sero be yoro ko be bismillah chef là d'accord amave kan nyal kenge Adama Jabati géopolitique SBC ka do ka sur la doni d'accord nyekele voilà ani fo mo ka parcours quoi parcours voilà d'accord nyekele qui Adama docteur Adama Jabati géopolitique nyinga kalanda na ngablaji natal o be yamfulla ntlale nyinga école neve maneni école seconde lycée ke bukuni yene nye bourse tarish là 86 bon pratiquement jusqu'à présent me va et vient que ça mais nga famille nga baranga fait me be folo Urusilai donc géopolitologie fin de tournoi dans la B 600 peut-être honorable monsieur Gofobi Magalou mais à tenter Mali curriculum est là mais fin de 91 événement moun nana keno et non soviétique à disparition comme institution nana fa na fait de la marom na jo parce que deuxième guerre mondiale bon ko fait système tout kelno ka balancer soutenu équation clé rompu là donc yelema bena do kola yelema munganga do kola donia bolo faram mbo kala o de géopolitologie ni nga choix raison pourquoi bi be ngolé docteur Adama Jabati géopolitologue d'accord Bokar donc kaka parce que ami moulé mo ka don vraiment merci beaucoup nambore amena docteur Fousseni Ouattarama donc muye président Korema donc docteur Fulkaj Malobo kala se Shirfula Flebro puis metale beaucoup de nche mais nga folie que là c'est folie c'est Shirfula Flebro bema krenkrenia là mais il a croqué fou le Shérif Ousmane Madan Aydray nga Sherifu ba fou qui la te C'était fin ouais à toi. Bien dimanche. Bien dimanche. Est-ce que samedi ou bien vendredi rembora fait? Allah voilà un nyoya kumana. Voilà donc ga foli bye et un do bakay parce que la santé bon rebe tagama ci comme ça je crois que akaf ça ko sebe. Dieu merci. Voilà. Donc mais balma fo no docteur Adama Jabate ani Modou Maou Makalou le connait un frère neve fanado. Parce que aterge dogoni aterge wori foyebe baru avec ayelo la fola mais il faut mettre au refo donc si on a fait balaje alaka kuma demande clola alaka rekambe docteur Fousseni Ouattara il y a femme est-ce qu'il était envoyé doni aga yoro na ne kon tuma be ma fo mesra kanke ne bangira misra nga école ke Misra ka lycée Bouyagui ke 80 no début là ntara irisla bon ngumbla la kata sojore kala bon sojo ko na kunti ngolo voilà bon enclavé comme il baradamne parce que yam so fru muso kuma kala na donc dona fait izinuna parce que on met armation donc à école l'incro innovatique biné privatisation na le munu izin sa o le akli jigna na wele ya damne on met directeur là mu meta forme nyini et snapgen a formateur kana après ngara uka maison de vente ngaro directeur bon nyentori la ka kalanke tu ka marketing kalanka économique kalan ko foka doctorat ko la bon on est collaborateur c'est un fait quoi parce que il faut en dire moi entraîner ko fika la institut pédagogique là docteur Bado pour que la licence du maïka kalanke on le fana licence sous mais ala yake
financier de kɛra an ka baara ye parce que marché international n y'o kɛ bon après an sera yɔrɔ dɔ la an yɛrɛ an ka cabinet de consulting dayɛlɛ n'a a tun bɛ fɔ o ma ko AP donc an tun bɛ marché fɛn fɛn tun ye Afrique Asie ani Europe an tun bɛ baara k'olu kan bon n ye n to de la ko fo fɛn na 2011-2012 na n kun nana Mali la ci la bon n to cogo filɛ yan n ka famille dɔ bɛ yen denmuso kɔrɔba 2 bɛ olu yɛrɛ bɛ san 30 kan déjà bon yan n ye société dɔw dayɛlɛ bon ani mine dɔ an tun ma occupé olu la ko fɔ k'an se CNT kɔnɔ sinon ni kun ye ɲininka ne politique kun yɔrɔ ka jan n tɛ fɛ k'an da don a la même bi bɛ ten. Bokar vu que docteur Fuseni Ouattara ale yɛrɛ dɔ n'an la an bɛ taa Modibo Mao Makalu donc économiste Modibo folikan jumɛn de b'o k'a lase Serifula filɛbagaw ma k'i yɛrɛ k'i yɛrɛ ko f'an ye. Ayiwa bon kelen bɛ an lajɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ fo n bɔ ye Serifula baarakɛlaw n'a promoteur n b'olu bɛɛ fo ani bɛ jamanadenw bɛɛ fo ala ka jamana basigi halisa ne tɔgɔ Modibo Mao Makalu ne ye sɔrɔ ɲininikɛla de ye n'a bɛ fɔ a ma économiste ne y'o kalan kɛ Canada dugu min n'a bɛ fɔ a ma Montréal Université de Montréal ne ye n ka diplôme maîtrise sɔrɔ yen san 1987 o kɔfɛ n taara nafolo baara jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma finance internationale n taara o master kɛ MBA master en business administration donc n y'o diplôme laban n bɛ kalo san 1992 o kɛra Amérique Washington DC donc n tilalen o la juin kalo san 1992 nana Mali la n ye baara kɛ yɔrɔ dɔw la n y'a daminɛ présidence la président Alpha Omar Konare kɔrɔ mais ma mɛn n sɔrɔla ka taa sanu bɔyɔrɔ Siama n bɔra yen n taara Shell n'o ye taji bɔyɔrɔ ye Siama o ye sanu bɔyɔrɔ ye Shell o ye taji bɔyɔrɔ ye ani an tun bɛ goudron fana feere ani kérosène taji min bɛ kɛ avion na donc ne tun ka baara ye o de ye après n taara baara kɛ américain bolo projet dɔ n'a bɛ wele ko APEX n tun b'o nafoloko na administration baara coordinateur administratif et financier o projet tun tɔgɔ ko APEX o projet in kelen pe diɲɛ bɛɛ kɔnɔ américain y'a fɔ de ko bagan mara bagan nafa min bɛ se ka sɔrɔ bagan yɛlɛmali la a bɛ se ka nafa min lase Mali ma nafaba de lase Mali ma donc u y'a wari di walasa an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogoya min na abattoirs bɛ se ka kɛ yan cogoya min na ngolo bɛ se ka sɔrɔ sogo bɛ se ka feere kɔfɛ cogoya min na ka sɔrɔ an ma baganw ta ka taa n'u ye kɔfɛ o n'a ɲɔgɔnna donc tilal'o la san 1997 ka n taara kɛnyɛrɛ ye la fo san 2002 président Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ a la ye n wolo a kɛrɛfɛ n ye san 10 k'ale fɛ n ye transition fana kɛ n ye san 4 kɛ Ibrahim Boubacar Keita kɛrɛfɛ après kabiri o kɛra n bɛ san 2017 n bɛ kɛnyɛrɛ ye la donc n bɛ baara kɛ la n yɛrɛ de sisan voilà. Vraiment, Boubacar, vraiment, on vous remercie beaucoup. On bɛ a fo a yɛrɛ ko fɔ donc fasodenw bɛna faamu sisan ja maa min welelen don donc o y'a mɔgɔbaw don donc Boubacar folikan jumɛn de bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. Bon kelen an bɛ foli bila Serifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagatinin na donc o b'a fɔ bamanankan na cogoya min na ko fantan ka nafolo ye fiɲɛ minɛ ka bila ye. O la sa bi su in na an da bɛna don fɛn min na o ye sɔrɔ nasira diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ min ye sɔrɔ nasira ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ nka fiɲɛ mana wuli bɛɛ bolo b'i kunna donni de la anw de fɛ yan nin nɔ a ko bɛ lahala jumɛn na min b'a to a kɛlen don ka fɛn sɔngɔ yɛlɛ anw fɛ yan cogoya min na fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la mun de kɛra sababu ye da bɛna don o de la bi su in na kosɛbɛ min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na parce que ko ten ko foyi tɛ nafoloko ɲɛnabɔ nafoloko kuma ɲɛnabɔ nafoloko yɛrɛ kɔ donc bi su in na an da bɛna don de la kosɛbɛ min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. D'accord Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna donc an m'o de fɔ an b'a daminɛ docteur ye
Adama donc an m'a fait k'a dɔn sisan komi a français ba nin mɔgɔ ma se k'o de fɛ inflation yɛrɛ inflation mun yɛrɛ don dɛ e bɛ se k'i da don a la. Traoré, mais commencer qu'à un co-débatteur faux. Niyɔrɔ la, je parle sur la commande de mes deux collègues parce que o bɛ économiste ye. Anw ta la an bɛ min kalan la source populaire kɔnɔ ani an tɛmɛ sɔnɔbagatɔ. Mais comme a to mina e yɛrɛ n'a fɔ bi ko san mana pɛrɛ ko bɛɛ bolo b'i kunkolo la. Tellement situation ka gɛlɛn bi ko bɛɛ économiste ye en quelque sorte. Diɲɛ n'i y'a ta problème mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi géopolitiquement hali ni tun tɛ diɲɛ hali ni k'i bɛ sunɔgɔ la i b'a se k'a prévoir k'a fɔ ko économiquement ça ne va pas. Pourquoi? Parce que kɛlɛmisɛnnin cayara parce que diɲɛ tun bɛ comme n ye n ka géopolitique choix expliqué ɲɛna cogo min na ko jumɛn na n ye géopolitique choisir chaque fois gɛlɛya quantité dama dama bɛ yen n'o bɛ yen a bɛ na ni problème économique ye parce que kɛlɛ gansan tɛ yen géopolitique la a bɛ fɔ ten ko je parle sur le contrôle de mon aîné Lénine ko ten ko kɛlɛ ye diplomatie phase économie phase concentrée len de ye c'est-à-dire kɛlɛ fu tɛ yen quoi kɛlɛ bɛɛ bɛ kɛ sɔrɔ dɔ de nɔfɛ nata dɔ de nɔfɛ bon o kɛlɛw cayalen anw kɔni ka école la en Russie je suis sûr que an bɛ laban marxisme ma marxisme min kalanna anw kun k'a fɔ ko bɛɛ jɛ nafolo don ni nafolo sɔrɔla k'an ka tila hali min ye dɔ kɛ min ma dɔ kɛ o ye marxisme saboteli yɔrɔ ye sinon bi bila ne ma ko marxisme bɛ tubabula bɛ o tɛ Russie la yɛrɛ mɔgɔ min ye Karl Marx ka baara kalan ɲa yɛrɛ bon bi don o don an bɛ obligé k'a ka réalité d'a ma an bɛ min wele bi inflation i ye question min posé inflation tɛ dɔwɛrɛ ye warimugu ka ca sɔrɔ yɛrɛ ma wari bɛ se ka fɛn min san mais n'i y'o faamu i b'a fɔ ko wari b'an bolo ko a sannifɛn de tɛ yen k'a sɔrɔ contraire wari de tɛ yen mun na parce que n'i y'a jateminɛ depuis san 200 laban an kana jigin o jukɔrɔ an b'a ta 19e siècle ka na i bɛna ye ko capitalisme ani crise cyclique de bɛ ɲɔgɔn na tuma bɛɛ 100 ans en moyenne 112 an filɛ ka crise min débattu ni a sugu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ donc an man ka kɛ nouveauté ye an bolo n'i y'a minɛ 2008 Covid 2019 n'i seginna 1903 o daminɛna Russie la ka na bila 7 la ka ban san première guerre mondiale ka na prolonger fo 2020 ka na 2029 la crise mondiale ba min kɛra ni bɛɛ b'o kɛ référence ye ainsi de suite i b'a ta chaque fois n'a teliyala 108 n'a sumayara 112 mais en moyenne 100 ans donc n'i y'a calcul minɛ o ma halisa an bɛ cycle normal la et puis cycle normal min fana o ye nécessité de ye o tɛ kojugu ye n'o ma kɛ capitalisme tɛ se ka balo a bɛ comme rebalotage an b'o min fɔ an ka jargon na an ka thème yɔrɔ la an b'a sogolo ɲɔgɔn n b'a fɔ ne ka yɔrɔ min fɔ nin ye économiste fila surtout Magalo a tɛna sɔn yɔrɔ ma parce que ko ye cogo de don mais capitalisme yɛrɛ ka crise c'est une nécessité n'a tɛ yen o yɛrɛ b'a provoquer bi tubabu leader bɛɛ presselen don pour que dépression ka na o fɛ o ka commencer ka économie bila respiration artificielle la mun bɛ droit d'u ma sa ka wari imprimer pour que ka u ye faillite kɛ yɔrɔ min na k'o combler an b'o san 1 ni san 2 dépasser san ni kɛlɛba ma kɛ parce que kɛlɛ belebelebaw bi la bon a probabilité ce n'est pas grande mun na parce que a risque ka bon kojugu donc kɛlɛ par procuration de ka ca sisan kɛlɛ contrôlée comme Ukraine ta filɛ cogo min na ni comme à travers Mali dɔw bɛ ka essayer k'an ka zone déstabiliser cogo min na ni donc bref inflation c'est quelque chose de normal mais comme il y a une ɲininkali k'i ka questionnaire la ko an bɛ se ka mun de kɛ pour que k'a nɔgɔya an ka mɔgɔw ma en parlant encore sur le contrôle de nos deux spécialistes. An bɛna segin an bɛ tila ka segin ka nɔrɔ la donc Bokar nin ye docteur Adama ka hakilina ye donc an bɛ bɔ yen an bɛna docteur Fuseni Ouattara fɛ o ɲininkali kelen docteur e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna. Bon inflation
donc il y a mon fort à tête mon parce que quand on a économie sur flatane nous quand inflation faut amser ga dore fola sinon ka nya foire mo ga inflation faut tien kono inflation kon ya e nya jatemine ne war mu cara sani fema tumado va soro sani fe ou bien service ne fe no cara oye ne avec a nya foti sur inflation fendo a kafsa économie fanama parce que tumado la abna chugomina do be misala kledima par exemple etra banque la san ya juruta itara sanusa ou bien itara fensa to waydi sodo sa ne inflation nana o dabe gela no dagelara ipso ko fere ka banka warse ga makika tuno reta ya pour inflation fana ka fa ko kololo dromala hotel na fa do fana bisurala mais généralement ni dugu chama laje fana warmugu mbe bla kasro dugu doma au fond bara au produit bara au thé ou bien étabna ka subvention ke kasro produit ta jugoro donc ne war tiara mo bolo sani fema sani fereli kala tomado be fin son galère ore fana be inflation juga économie do reba fa ko étabe subvention mo ke ko abe femu subventionné kate na falado wa kabe kane wari mu yerete ya fam yaro koroka dune tu vois wa faut que sont des dépenses des subventions des dépenses qui n'apportent rien avec de l'argent qui n'existe pas souvent au toko fo donc mais j'ai fana comme il y a faut dire c'est qu'attaque inflation to comme aya fo fɛn minnu ko minnu nana na a da sɔrɔ ma an b'a ɲɛfɔ u nana cogo min mais bakuruba la a fɔra cogo min o ye nin de ne généralement a fɔ de ni wari cayara sanni fɛn ma fɛnw sɔngɔ n'u gɛlɛyara tile kelen tɛ tile fila tɛ kalo damadɔ n'i y'a ye kalo damadɔ la a bɛ ka gɛlɛya en ce moment an b'a fɔ inflation don sinon n'a fɔra ne tile kelen ou bien semaine kelen don an t'a fɔ ko inflation mais il faut k'a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ ka mɛn a jate be ka mina be ka mɛ donc na o jate mina na donc a faut que inflation nana d'accord Pogar korogo fana tɛ donc o bisun na o kora go Russie fla contre o ja fam sisan ba me boy sisan avec Magalo pas contre avec non bon parce que Russie fla wala da be ko do amna mo Magalo fan fɛ o ɲininkali kelen wala mo be se ka mun fɔ ayiwa ni cɛ ka ɲininkali la bo kelen mais min fɔ fɔlɔ nafolo baara ta sira fɛ nafolo a bɛ fɔ ma politique économique c'est-à-dire jamana ɲɛma diɲɛ jamana ɲɛma bɛɛ b'i ɲɛsin fɛn fila de ma minɛn fila de b'u bolo u se ka baara kɛ ni min ye nafolo ta sira fɛ jamanadenw ka sɔrɔ ani jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ta sira fɛ kelen a bɛ fɔ ma politique fiscale politique fiscale in tɛ dɔwɛrɛ o de fana ye politique budgétaire ye jamana musaka c'est-à-dire jamana bɛ sɔrɔ min kɛ ka na ni musaka donc i b'a mɛn san o san ko loi de finance kɔrɔ ko jateminɛ de bɛ kɛ jamana bɛna musaka jumɛn sɔrɔ ani a bɛna musaka jumɛnw kɛ mais musaka ninnu bɛ kɛ ni sɔrɔ dɔ de ye mais tuma caman fo olu ka dalakɛɲɛ a bɛ fɔ ma ko équilibre budgétaire mais i b'a ye k'anw ka jamana n'i ye Mali yɛrɛ ta kabini san 1960 an ka musakaw de ka ca n'an ka sɔrɔ ye donc a bɛ fɔ de ma ko déficit budgétaire musakaw ka ca ni sɔrɔ ye n'o kɛra i b'a dafa cogo di i bɛ juru de ta a bɛ fɔ de ma ko dette publique diɲɛ jamana bɛɛ bɛ juru ta presque jamana 193 de bɛ Banque mondiale ni Fonds monétaire international la mais min tɛ juru ta k'a ka musakaw dafa a tɛ tɛmɛ 10 kan donc bɛɛ b'a kɛ mais kɛcogo de b'a la i bɛ juru min ta i b'a don mun na est-ce qu'il y a usines de jɔ est-ce qu'il y a siraw de jɔ i ye écolesow de jɔ i ye lakanafɛnw de san ou bien i ye 4x4 de san ou bien i taara bâtiment baw jɔ o bɛ dépend de la donc n'a nana ka sɔrɔ layiriwa jamana kɔnɔ o ka ɲi barisa wari min bɛ sɔrɔ o kɔfɛ o b'a to musaka in bɛ se ka fɛn juru in bɛ se ka sara
Flana, oui, politique monétaire. Politique monétaire, on est warko. Bon, bien bécono, jamana ou debe wartla. Ita me koken réussi wartla, ito me bien du kushila, ate bibina. Yamaria de la même kelenema ka wartla, oui, jamana. État. Donc c'est un symbole de souveraineté. Jamana doron de se ka wartla, ka fokuni, ni de wariye de se ka saning fere kenai, se ka juruta nai. Donc, jamana ba o yamaria di John ma aka wardlan a be fodi ma ko banque centrale o de warso bay muna jamana be yamaria di warso bay ma barsa nyemi fiena jamana de be musakaw bo nale be musakaw bo nale be wardlan fana a jate ko son affaire kele ya famia donc warso bayin généralement be mo ta minnu be warko jate minɛ ka sɔrɔ ma do politique o ta sira fɛ olu ka baara tɛ foyi ye ka wariko jate minɛ jamana bɛ se ka yiriwa cogoya min na sɔrɔ bɛ se ka bonya jamana kɔnɔ cogoya min na mais yamaruya kelen de dilen m'u ma diɲɛ jamana ɲɛmaa bɛɛ fɛn fɛn bɛna fanga la i bɛ jate minɛ de fɔlɔ n bɛ se ka fɛnw sɔngɔ b'a sigi cogoya jumɛn a bɛ fɔ o de ma ko stabilité des prix bon banque centrale ka baara fɔlɔ y'o de ye u bɛ wari dilan u bɛ wari billet dilan u bɛ wari pièces dilan mais u ka baara ye de prix ka ba sigi a fɔra yan ko ni wari cayara kojugu ou bien ni wari dɔgɔyara ni wari cayara kojugu minɛnw bɛ jasi mais ni wari dɔgɔyara kojugu sɔngɔw bɛ yɛlɛn fana bon ale bɛ n'a fɔ mobili bolila min sen bɛ accélérateur kan mais a bɛ to ka frein minɛ dɔɔni dɔɔni donc a b'a jateminɛ de est ce que wari ka ca minɛnw ma ou bien est ce que minɛnw ka ca wari ma donc a b'a jate accélérateur in minɛ k'a bila ten bon banque centrale b'o de kɛ mais banque centrale ale fana ale de bɛ juru don bon banque ale bɛ wari la k'a bila bolo kan jamanadenw ye ani banque mais a b'o a di banque ma cogoya jumɛn pour que a ka se jamanadenw ma a bɛ fɔ o de ma ko taux directeur ni y'anw ka banque centrale ta an ka warisoba ta anw jamana 8 Afrique tile bi yan fan fɛ anw jɛlen bɛ warisoba kelen la n'a bɛ fɔ a ma ko banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest BCEAO n'ale siège bɛ Dakar sigiyɔrɔba bɛ Dakar mais agence kelen bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ mais an bɛɛ de jɛ don dɛ fɛn fɛn bɛ banque centrale in kɔnɔ jamana 8 in de jɛ don an kɛlen bɛ k'an ka musakaw an ka wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka sanu ani an ka devises an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan jamana 8 in bɛɛ jɛ wari in na o de ye CFA ye donc CFA in na sisan banque centrale kɛlen bɛ ka jate de minɛ ko kɛmɛ sarada la ale tɛ fɛ fɛnw sɔngɔ ka yɛlɛ ni 3 ye a bɛ fɔ o de ma ko objectif cible 3%. Donc salon mun kɛra Ukraine kɛlɛ wulila Covid bana o kɔlɔlɔ tɔ ninnu tun bɛ yen fɛnw sɔngɔ yɛlɛla barisa ni pétrole sɔngɔ yɛlɛla fɛn bɛɛ de sɔngɔ bɛ yɛlɛn balo sɔngɔ bɛ yɛlɛn nɔgɔ sɔngɔ bɛ yɛlɛn taji sɔngɔ bɛ yɛlɛn ni taji sɔngɔ yɛlɛla dɔrɔn diɲɛ fɛn bɛɛ de sɔngɔ bɛ yɛlɛn k'a fɔ k'a bɛ dilan baara non taji bɛ don fɛn o fɛn na taji de bɛ don fɛn bɛɛ la donc fɛnw sɔngɔ bɛ yɛlɛn anw ka UEMOA kɔnɔna na ne m'a fɔ ko BCEAO ko k'a kana tɛmɛ 100 sara la 3 kan an tun bɛ 7 de la salon Mali yɛrɛ ni san 20 ni tɛmɛna an ma deli ka tɛmɛ 3 kan 100 sara la mais anw nɔ tɛ a bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na mais o ye anw ye Europe jamana tubabu jamanaw 27 bɛ ɲɔgɔn fɛ ni olu ka wari ye euro ye u bɛɛ ta tɛ euro ye mais u bɛɛ jɛlen bɛ banque centrale kelen na n'a bɛ fɔ a ma ko BCE olu y'a laɲini ko 100 sara la ko fɛnw sɔngɔ kana tɛmɛ 2 kan olu bɛ 8 de la bi américain olu y'a fana y'a laɲini ko 100 sara la fɛnw sɔngɔ kana tɛmɛ 2 kan c'est à dire jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na n bɛ musaka don fɛn minnu na n'a bɛ fɔ o ma ko bien de consommation mais olu bɛ 5 de la a tun bɛ 6 de la u jiginna 5 la sisan donc bɛɛ dɛsɛra parce que mɔgɔ t'a dɔn inflation in bɛ kɛlɛ cogoya min na mais inflation in ye mun ye inflation tubabukan na a bɛ fɔ hausse généralisée et durable des prix des biens et services de consommation des ménages kɔrɔ ko
jamanadenw ka musaka jongodo musakaw bɛ don fɛn minnu na mais n bɛ se ka ɲɛfɔ dumunifɛnw b'o la tulu b'o la furaw b'o la donita b'o la kalan b'o la finiw b'o la donc u b'a jateminɛ de denbaya o denbaya bɛ joli don musakaw la donc o de bɛ kalo o kalo Institut national de la statistique an ka jamana kɔnɔ o de b'o fɛnw fara ɲɔgɔn kan donc u bɛ fɛnw jateminɛ don o don fɛnw fɛn minnu sɔngɔ bɛ yɛlɛ donc kalo o kalo u b'a jateminɛ fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni min ye donc ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni min ye catégorie 12 de bɛ yen donc olu fɛnw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni min ye a bɛɛ t'a kɔnɔ dɛ mais catégorie 12 de don donc o ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛla u b'o de ɲɛfɔ k'a fɔ ko fɛnw ni kalo ni ɲɔgɔn cɛ fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni nin de ye ou bien san ni san cɛ fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni nin de ye o de ye inflation ye bon taux d'inflation o ye danfara ye waati dɔ ni waati dɔ ni ɲɔgɔn cɛ voilà d'accord Boubacar bisu na n b'a dɔn an fɛn o fɛn bɛ nin an bɛna fɛn caman faamuya yɛrɛ de kosɛbɛ nin ko nin na kuma b'i bolo docteur Adama ne bɛ ɲininkali min kɛ e la o ye i bɔra k'a fɔ i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ko san 8 kana taa bila san 12 ɲɔgɔn na a bɛ yɛlɛma de diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ na o waati kɔnɔ mais e yɛrɛ bolo réellement ni san 8 san 12 ou bɛ koorow de b'a kun kɔrɔ wa parce que ni nin ta ye guerre min wulila Ukraine ni Russie mɔgɔw y'a baziba ko ye sa i n'a fɔ mɔgɔw y'a fɔ sa ko ani Covid o kɛra bɛnsema de ye wa ou bien a san 12 in jaabi de ye nin personnellement ne dalen tɛ bɛnsema la ne yɛrɛ ka diɲɛ faamuyali la fɛn de bɛ yen an tɛ se ka min ɲɛfɔ mais bɛnsema tɛ yen tɛ se ka ɲɛfɔ fɛn de bɛ yen mɔgɔninfin tɛ se ka min faamuya an b'a fɔ ko kɛra bɛnsema ye ou bien an b'a turu da ala kun tuma dɔw la ou bien an b'a turu da fɛn wɛrɛ kun ala b'a bɛɛ latigɛ mais ala tɛ ban mɔgɔ si bolo a b'a batobagaw ka laɲini sabati a bɛ a yɛrɛ ka mun b'a sɔsɔbagaw fana ka laɲini sabati donc kɔrɔ ko ni min y'i jija a ka taa ɲɛɲini kosɛbɛ a ka teli k'o de dɛmɛ donc bɛnsema ne dalen t'a la o ye ka fina Covid tɛ accident ye Ukraine kɛlɛ tɛ accident ye k'a fɔ ko fɛn min don k'a ma labɛn fana o fɛn tɛ capitalisme yɛrɛ ye fɛn fabriqueren de ye n bɛ segin a kan tuguni parce que bibi la n bɛna to de temps en temps ka docteur kɔri quoi Magalou parce que ni capitalisme yɛrɛ ta source la a bɛ comme sisan nin ka kɛ Mali bɛɛ ka kan mɔgɔ 5 ye yan je parle encore sous le contrôle de mes co-débatteurs qui sont tous des docteurs en économie a bɛ sisan comme usine b'ale bolo baarakɛla b'a bolo ale an mago fɛn fɛn na ale de b'o bɛɛ produit mais a bɛ fɛ production ka nɔgɔya ma donc a kana sara caman sara anw ye mais ni produit la anw de y'a ka sannibagaw ye bon fɛn fila tɛ se ka taga parce que ni e ye fɛnw dilan e bɛ k'a dilan mun kama n'a sanni moyen t'olu ye gɛlɛya bɛ e yɛrɛ sɔrɔ parce que capitaliste ka premier souci a bɛ fɔ o de ma ko optimisation c'est-à-dire ka fɛn dilan prix bɛɛ la fitinin na mais k'a feere prix bɛɛ la belebeleba la mun dun b'a san laban na ye e ma moyen tigɛ e b'a fɛ olu ka sɔrɔ ka kɛ fitinin parce que olu de bɛ baara kɛ e ye ka fɛn ninnu dilan. mais e yɛrɛ bolo capitaliste ye jɔn ye. capitaliste ye mɔgɔ mun kɛlen don ka sɔrɔ tasiraw k'o latɛmɛ yɛrɛyekɛlaw ma 100%. Je trouve que système min de don a tɛna laban parce que n'i y'a fɔ bi ko an mɔgɔ 5 min sigilen yan ni ko ni bɛ se ka min sɔrɔ o k'a kɛ régulateur central t'an na a ka dɔgɔ an yɛrɛ k'a fɔ yɔrɔ dɔ la a jɔngala nin bɛ ne bɔ n k'a to tan natamafɛnko la a kɔni diinɛ b'a jogo dɔn an na mais est ce que application c'est réel bon tubabula n'i ko k'i b'a fɔ an ka to dun ka na dɔɔni a ka sɔrɔ o de la o de kosɔn bi hali politiki sira fɛ olu ka jamanaw kan a bɛ fɔ de ko États-Unis président ko diɲɛ président bɛɛ la fɔrilen don
sauf n'a sera États-Unis. N'a sen donna il n'est plus l'homme le plus fort parce que matigu b'a la ye o matigu ye Magalu n'a teriw de ye waritigiw. Mais au contraire jumɛn capitalisme contraire ye. Capitalisme contraire ye économie mixte de ye ne ka faamuyali de y'o ye ne ka faamuyali la diɲɛ bɛna laban o ma i y'a faamuya parce que bi économie concentration sera niveau dɔ la k'a fɔ wari n'i ye a ta sisan je peux me tromper il va me corriger n'i ye diɲɛ milliardaire 50 fɔlɔ ta olu ka sɔrɔ yɛrɛ ka ca ni diɲɛ yɛrɛ mumɛ tɔ faralen ɲɔgɔn kan an dun mɔgɔ miliyari 8 de ma gɛn na e kɔni b'a dɔn ko tɛ laban i y'a faamuya donc o crise ye wajibi ye i y'a faamuya parce que capitalisme yɛrɛ ka crise yɛrɛ raison b'a yɛrɛ kɔnɔ de quoi san 5 san 6 u bɛ baara kɛ fɛnw bɛ produit a la sisan ni wari bɛ di la banquiw fɛ facilement an bɛ wari juru ta an bɛ sow jɔ parce que immobilier de garanti n bɛ ka exemple kelen pe dɔrɔn de di sow jɔlen a bonba bɛ yen maintenant pour que ka sow san sisan parce que u b'an mun bila baara la o tɛ wari ɲɛnama d'a ma pour que an ka se ka so ninnu san an bɛ taa juru de ta banque kelenw la tuguni pour que ka se ka so olu san comme grand frère y'a fɔ cogo min na sisan i y'a faamuya an ye juru min ta ka so san an ka sɔrɔ ka dɔgɔ juru nin ma mais n'an ma juru nin ta so tɛ san donc o tɛ Magalu ye intéressé arrangé parce que ale de t'a so ye f'a k'a san donc juru bɛ d'an ma ka se niveau dɔ la f'an yɛrɛ b'a dɔn ko sini ma sini ma an bɛna bloquer mais an ma ɲɛ tugun an bɛ bloquer n'an bloquera tuma ni crise na o fana bɛ droit di politiciens ma ka wari kɛ ka an bila respiration artificielle la tuguni san 1 san 2 économie bɛ sigi a niveau kelen na parce que an ye inflation fɔ sisan a bɛ se niveau dɔ la parce que u ka baara de y'o ye a yɛrɛ fɔ cogo min na ka prix contrôler i y'a faamuya a bɛ se ni wari danna tɛmɛni o bɛ na ni politique min b'a to wari ni marchandise bɛ bɛrɛ bɛ kɛ niveau kelen na u ka baara de y'o ye globalement an y'a fɔ tout sans rentrer dans les détails i y'a faamuya mais an b'a dɔn ko wari diba ni mɔgɔ ma a bɛ laban nin de ma mais san 8 san 10 chaque fois an b'a kɛ parce que système baara cogo de y'o ye. Parce que faamu na n bɛ tila ka segin ma tuguni o b'a to docteur n bɛ taa e fan fɛ docteur Ouattara min ye gɛlɛyaba ye diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ e yɛrɛ bolo anw ta kun jubaju bɛ jumɛn de la de. I ye ɲininkali de kɛ sisan. La particularité gɛlɛya bɛ mun kɔnɔ bon walasa i k'a faamu Umaru bɛ kuma dɔ fɔ. Mais à ka attention à tirer ka banque ka bara banque centrale mais a fɔ a ye fana banque centrale t'an bolo koyi n'i y'a mɛn i bɛ inflation kɛlɛ banque centrale de don a y'a ɲɛfɔ cogo tu vois parce que n'i ye banque ka intervention politique monétaire la ale de bɛ taux de crédit fɛn wari bɛ falen non devise ni fɛn ninnu taux de change a bɛ jouer o kan crédit minnu bɛ di fana a bɛ jouer o kan ani an b'a fɔ o ma ko effet de richesse ma dɔn an b'o fɔ bamanankan na cogo di i y'a faamu ni banque tɛ an bolo an sirilen don BCEAO de la n bɛna fɛn fɔ o bɛna diya Jabate kulo la BCEAO a tɔgɔ de ye ko a b'an bolo sinon BCEAO t'an bolo Faransi de ta don i y'a faamu cogo jumɛn mais BCEAO a créera tuma min na a tun bɛ Faransi a directeur fɔlɔ Robert Julien o tun bɛ Faransi il a été nommé en 1962 je crois le 28 septembre ko fɔ 1974 ale de tun y'a directeur ye tubabu wari ni De Gaulle l'a créé en 1945 vers octobre ou bien octobre décembre 1945 i y'a faamu mais a créé tuma c'est pas fanga kun ka bon ni français o a bɔ Faransi nafolo a kun ka girin n'o ye parce que CFA kun bɛ Faransi bɔra guerre la wari kun bɛ minnu bolo o kun ye colon de Faransi tubabu minnu kun bɛ farafinna ni fɛn ninnu kunna olu kun bɛ wari ba la donc olu kun ma sɔn mais a cayala ni France o sɔnna mais indépendance ninnu ta tuma de o y'a yɛlɛma ka BCEAO nin créer an ka fɛn jeune président minnu kun bɛ a tuma la
comme Yassimbi a fait nous, on les protestera comme on a fait Bessao et Français, à Kayelamaya, vers les années 72, on les a fait. Donc en 74, on a Bessao, Tigar Dama, ne fait blala, Fadiga, Togobora, Ablay Fadiga, on est gouverneur noir follet. Mais, ni dans un statut là, toujours est-il que Français doit connaître. Conseil d'administration français b'a connaître. Ce qui est intéressant, ni Bessao statut là, le comité de crédit ne warube di fendruma. Il va y avoir il faut que décision be ol le bouloré. Le comité national de crédit non parce que ni Bessao jamana shegum ba kono ou be ka mo fla be conseil d'administration mais français fna ka mo fla bala mais décision fait beta là-bas mais français le boulot parce que même les crédits ne fait mon be à Folendo conseil d'administration mon français ba kuna derrière mot boré bolo ka alaje est-ce que a dira di chukola est-ce que a teka sariya do ça kuna donc korore ambe war fait dunta abol le bolo donc nous le be anga politique monétaire dirigée en ce côté là même l'inflation pour que intervention que comme il faut que comme na et moi quand norme nous inflation manga temenika dette par rapport au PIB à manga temenika ainsi de suite mais attends boulot mais quoi ça na munkera ay covid ko fara dia gelara risine fin nous nga kele damnena par exemple ambe fin musa ko sebe no e buruye burube glané blé mu ya te bon fait chamambe sa risla ou bien Ukraine ne mo gombe industrie do par exemple ni farni glan et blé ka intervention là c'est à peu près 20% sont là oui européen te en prix maîtriser ko sebe donc ni sont augmenté de 20% a impacté que 6% de bourreau prix mais est-ce que béquin parce que même mouillé fana malaya en organisation blala ka prix ne fait nous contrôle tient parce que comme doit faut que les prix sont libres donc yo famu ko du prix encadre l'intérieur ibe mali de daiba par exemple ni ji nous va faire muga na fara ko gela na sini beta soro ou ba ke bisbay oui binane ah ou 50% ou bien 100% d'augmentation directement mais au tsé ka nyefo chugo ashila économiquement mune gela kera pour que ko fait par exemple anga mangoro bora sanga laje ibaye nitara ou ba faire saba keme ou bien fait dem senga mango muna ba faire saba keme ngabe ta san peut-être saba binani ou bien saba bisma akwa comme kolu nato olube panieni kelen kolu mugane sarola transport nako ngo mangoro jolbe do ka panier kono ni a jate mele mangoro ke meddo akona ne mugan sara même a kelen transporter drome bo mais du i bamba transport ka drome ta ou bien drome muga fara ka mangoro songoka kelen songoka bon au flirebe ansro parce que bébé fait que milliardaire euro ni kelen au kaboy gela munana comme nya fi français fa ane ba dunya abangono ko wardo mais warte war fana dana yare do ne ba fi ngoni ye ware ne e daralare e be soala donc ne pse ke bulo femina lo fe ne e banala warte tugo o koremi ne tarasa ni tara framalien soro yoro do la sa e ka taban ki beta du ro framalien te duntugo muna itse ka du parce que dana ya boraka donc niyo jatemne anga name saninge kofe ambe francire deli orebe fra trésor de banga wari fale wari wero la munu yere wari soit dollar soit euro bo e commerçant mu kume boya ni ebeta e kume dollar 100 mais 100 francs sera 57 000 francs, je crois. Bon. Voilà, mais à Gilale, dollar kilong meta franc malien 560 francs quoi. Mais à Gilale, à Tarakoufo 620, 630 francs. Est-ce qu'il y a
donc n'i y'a jateminɛ ne ko i bɛ taa sanni kɛ kɔ kan o dollar kelen i bɛ obligé ka 20 ɲɔgɔn de kun fara o kan mais k'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a ka fɛn feere yen o tuma foyi fara a ka fɛn sɔngɔ kan mun na parce que devise an ka devise tɛ devise ye donc a sirilen don euro mun na euro de kun binna euro binnen o de répercutera an ka fɛn kan transport fana kun bɛ ten fɔlɔ n'i kun bɛ taa conteneur san conteneur 20 pieds ou bien 40 pieds an ka ta par exemple ka bɔ Chine kana yan i kun bɛ se k'a sara 5 000 6 000 dollars la mais Covid ne fɛn ninnu gɛlɛyalen a taara ko fɔ 12 000 dollars la bon e mun sigilen bɛ yan ne t'o kalama an bɛ fɛn fɛn du Mali la i b'a sɔrɔ 100 sara la 90 an bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ wa an bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ o t'an ka kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ généralement a bɛɛ bɛ bɔ dugujanw de la ka na donc ne transport sɔngɔ gɛlɛyara tan e yɛrɛ bɛ billet mun ta k'o gɛlɛya tan fɛn sɔngɔ yen fɛ o ma gɛlɛya mais e bɛ wari mun falen déjà i bɛ perdu o la i y'a faamu o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o fana bɛ répercuter fɛnw prix la donc o de la an sigilen an ma a fɛn fɛn cayara an ma fɛn cayara ma n'i ye farine jateminɛ farine fɔlɔ u b'a feere bourse la boisseau a tun bɛ taa 580 ou bien fɛn na mais a taara ko fɔ 600 660 tuma dɔ a taara ko fɔ 1000 et quelques la bon n'i y'o jateminɛ an sigilen bɛ an t'a kalama minnu bɛ taa san ka na u t'a kalama bon an bɛ buru dun dɔrɔn mais gɛlɛya min b'a kan kɔfɛ an t'a dɔn donc état de bɛ obligé comme Mori b'a fɔ cogo min ka subvention kɛ tu vois subvention ye jumɛn pour que an filɛ mɔgɔw k'a faamuya dɛmɛ c'est à dire que n'a y'a sɔrɔ ni fɛn dɔ bɛ feere a ma san pour que a wari ka dɔgɔya i comme taji bɛ cogo min na i m'a ye u bɛ subvention k'a la c'est à dire que sana par exemple ni carburant ta normalement n'a fɔra ko ka litre kun feere a tun bɛ se ka taa 200 damadɔ la i m'a ye mais ni subvention kɛra subvention de b'a kɛ bi a bɛ feere 100 joli la voilà 60 ni fɛn voilà donc ni subvention ta a tun bɛ se ka taa ko fɔ 300 la donc état bɛ wari de bɔ a kun tan ka o yɔrɔnin fɛn mais taji ko fana o ye politique yɛrɛ parce que n'i ye taji sɔngɔ minɛ 100 sara la i b'a sɔrɔ 60 o ye taxe ni impôt ni fɛnw de fana ye donc état bɛ dɔ de bɔ a ka sɔrɔ la an k'o fana tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye voilà o fana ye économie fɛn dɔ ye donc gɛlɛya yɔrɔ ka ca quoi n bɛ tɔ to ka tɔ ɲɛfɔ ok basi tɛ an bɛ tila ka segin nin ma n bɛ taa Magalu fanfɛla la i ko i ka kuma kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ Banque mondiale donc o de bɛ wari di mɔgɔw ma o de bɛ diɲɛ bɛɛ o tuma ni Banque mondiale ma wari di jamana min ma i tɛ balo wa o ye n ka ɲininkali fɔlɔ ye a bɛ fila tugu ɲɔgɔn na o la ani ko jamanaw de bɛ nafolo dilan an ka kunfin jate la an bɛ fɔ ni jamanaw bɛ nafolo dilan munna i tɛ nafolo dilan k'a caya cogoya min na sɛgɛnbagatɔ ka dɔgɔya o bɛ dɔ fara a kan d'accord i ni ce i ka ɲininkali la yen Fre mais n bɛ fɛ ka co-débatteurs jaabi fɛn dɔw la n b'a daminɛ docteur Jabate la a ye min fɔ économie mixte diɲɛ yɛlɛmana kosɛbɛ nin san 20 nin kɔnɔ kabiri mur de Berlin binna 91 diɲɛ yɛlɛmana kosɛbɛ bloc 2 tɛ yen bilen bloc 1 de bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko bloc monopolaire unipolaire o kɔrɔ ko diɲɛ jamanaw bɛɛ bɛnnen bɛ fɛn dɔ kan tɔnba dɔ bɛ yen ko organisation mondiale du commerce diɲɛ jagow bɛɛ bɛ k'o de kɔnɔna la bibi in na jamanaw bɛ sanni feere de kɛ ni ɲɔgɔn cɛ souveraineté tɛ a tɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ jamana min yiriwalen don ni bɛɛ ye sɔrɔ ta sira fɛ lakana ta sira fɛ politiki ta sira fɛ dɔɔni ta sira fɛ o ye Amérique ye mais Amérique dulonnen bɛ jamana wɛrɛw de fana na Américains u ka jurumantigi fila ye jumɛn ye u dankan fila ni Amérique bɔra yen diɲɛ jamana min ka sɔrɔ ka bon ni bɛɛ ta ye o ye Chine ye Amérique ka jurumantigi fɔlɔ ye Chine de ye a ka jurumantigi filanan o ye Japon ye Japon de ye sabanan ye diɲɛ kɔnɔ sɔrɔ ta sira fɛ donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Amérique
b'a yɛrɛ ye wa k'a ka juru b'a la quoi olu de b'u ka olu de bɛ ni Amérique ka musakaw ma dafa olu de bɛ juru d'u la u ka se k'u ka mɔgɔw sara u ka se k'u ka musakaw dafa n y'a ɲɛfɔ cogoya min na furancɛ de bɛ u ka musakaw an'u ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc u bɛ min feere a bɛ fɔ de ma ko bon du trésor anw jɛlen bɛ banque centrale so min na yan an fana b'o de kɛ yan ɲinan Mali bɛ na miliyari ba kelen de juru ta o barisa jamana bɛ na ka musakaw pour que k'u dafa a bɛ na tɛmɛ o banquesoba in de fɛ n'o ye BCEAO ye a kɛlen bɛ ka suguba min bila sen kan mɔgɔw bɛ se jamanaw bɛ taa juru ta yɔrɔ min na k'u ka musakaw dafa miliyari ba kelen 1000 milliards san kelen kɔnɔ san ba fila ani 22 ministère de ne m'a fɔ dɛ ministère des finances de y'a fɔ parce que stratégie d'endettement bɛ yen donc banque centrale t'an bolo halisa mais an bɛ taa miliyari ba kelen juru ta filanan banque centrale t'an bolo Afrique tile bi yan fan fɛ jamana fila de bɛ yen minnu ka sɔrɔ ka bon ni bɛɛ ta ye an sigi ɲɔgɔn na a b'olu dɔn fɔlɔ ye Nigéria ye Afrique bɛɛ Nigéria de ka sɔrɔ ka bon ni Afrique jamana bɛɛ olu de ka ca ni bɛɛ olu de ka sɔrɔ ka bon ni bɛɛ ta ye n'i y'a ye CEDEAO ta kɛmɛ sara la Nigéria kelen ka sɔrɔ o ye 70 ye filanan o ye Ghana ye Afrique tile bi yan fan jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ sabanan o ye Côte d'Ivoire ye mais n'i ye Nigéria ni Ghana ta Afrique de l'Ouest la Afrique tile bi yan fan fɛ sɔrɔ ta sira fɛ jamana 15 n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu fila Nigéria ni Ghana olu ka sɔrɔ ye 75 donc jamana 13 olu bɛ jɛ 25 la olu ka warisoba b'u bolo n'a bɛ fɔ a ma ko banque centrale i bɛ Nigéria ka inflation dɔn u ka fɛnw sɔngɔ salon ni ɲinan cɛ u ka fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni joli ye u b'u ka wari dilan u ka wari tɔgɔ ko naira u yɛrɛ ka wariso de b'u bolo dɛ u b'a gosi u b'u ka wari dilan a bɛ dilan Nigéria de fana wa Afrique jamana 55 kɔnɔ jamana minnu bɛ wari gosi u yɛrɛ ka so n'a bɛ fɔ a ma imprimé jamana 10 jamana 45 olu b'a dilan kɔfɛ Nigéria b'a ta dilan a fɛ yen Ghana b'a ta dilan a fɛ yen Ghana ta ni C10 nana C10 voilà Nigéria fɛnw sɔngɔ yɛlɛla salon ni ɲinan cɛ kɛmɛ sara la ni 30 ye Mali anw ta ye 6 UEMOA bɛɛ 7 donc bɛ jɔgɔtɔ duguma Afrique bɛɛ anw de bɛ bɛɛ duguma an dun bɛ kulela hali bi mais parce que an t'a dɔn filanan n bɛna Ghana fɔ Ghana fɛnw sɔngɔ yɛlɛla salon ni ɲinan cɛ fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni 50 de 50% de taux d'inflation n y'a ɲɛfɔ n ko taux directeur BCEAO ale bɛ juru don banques la an ka banque commerciale dɛ ne bɛ fɛ ka taa an ka banque a mana kɛ fɛn fɛn je crois que 14 15 de bɛ yan e bɛ fɛ ka taa juru ta olu bɛ juru ta warisoba in fɛ kɛmɛ sara la 3 tɔnɔ ye 3 de 3% mais olu bɛ se k'a d'e ma 7 10 fo 20 tuma dɔw la microfinance bɛ taa fo 30 mais taux directeur banque centrale Nigéria ale bɛ juru don banques la kɛmɛ sara la 20 donc olu fana b'u ka tɔnɔ fara o kan mais Ghana olu b'a 39 donc n'i bɛ kuma fɔ i bɛ jateminɛ kɛ i t'a lajɛ i kelen bara i b'a lajɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔw il faut voir c'est une politique d'ensemble a bɛ kɛ cogoya min na bon pour que ka segin docteur Diabaté ka fɛnw kan n y'a fɔ n ko diɲɛ ye kulu kelen de ye sisan Chine de ye usine diɲɛ sugu ye o sisan ale de bɛ sanni feere kɛ ni diɲɛ dugu bɛɛ mais jɔn ta ye entreprise ye Chine est-ce que kɛnyɛrɛyew bɛ Chine Huawei ye mun ye Alibaba ye mun ye olu bɛɛ tɛ kɛnyɛrɛyew ye wa est-ce que avant 79 kɛnyɛrɛyew tun bɛ Chine non
fɔlɔ chinois jamana la état de tun bɛ jamana de tun ta ye fɛn bɛɛ sa bɛ sanni feere kɛ ani fɛn bɛɛ par contre Amérique jamana la jamana yamaruyalen tɛ ka sanni feere kɛ kɛnyɛrɛyew de kan ka sanni feere kɛ bon olu danfarancɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ de ma ko économie mixte donc jamana ni kɛnyɛrɛyew bɛ jɛ ka entreprise min bila ɲɔgɔn fɛ énergie du Mali tun y'o de ye san 1960 ani 60 an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na je crois que énergie du Mali min bɛ courant d'an ma n'an bɛɛ a kuma la don o don je crois que ale bilala sen kan 14 octobre kalo tile 14 san 1960 ani 60 mais ani français de jɛra o état tun ta ye je crois 60% i ma fili mais ani jamana France jamana de tun jɛlen don caisse centrale de coopération économique mais bibi na depuis san ba fila ni tan ni seegin EDM état de ta ye jamana de ta ye EDM ye 100% mɔgɔ si t'a la k'e yɛrɛ ye foyi t'a la bilen 100% état donc a bɛ fɔ de ma ko économie étatique économie mixte aw bɛ jɛ k'e yɛrɛ ye o ani jamana économie libérale jamana sen t'a la k'e yɛrɛ ye o dɔrɔn sisan Russie la o ka société min ka bon n'a bɛɛ n'a bɛ f'a ma ko Rosneft min bɛ pétrole feere Gazprom. Non, Gazprom c'est le gaz. Le pétrole c'est Rosneft. J'ai dit le pétrole. J'ai bien dit le pétrole. Oui, c'est pas dit le gaz. Donc, Rosneft, parce que Risila, c'est l'un des plus gros exports. Oui, et Bargon, millions, chégin de ferré, pétrole sous Kandjien Djongolo. Pétrole millions, chégin, Bargon. Baril. Litre millions. Ah oui, litre c'est Bargon. Bargon Fallé. Bargon Fallé. Millions, chégin. Combien de litres il y a dans un barreau? 200, Kemefla. Bon, mais quand litre Kemefla, c'est pas qu'on a. Au lieu de millions chégin de ferré, n'y a sous qu'on a Djongolo. Mais, on peut faire des sous de camp. Et jamana de tas d'eau, mais avec faire des sous quand on peut tourner sur. Mais à tina follow risilat mais tu vois maintenant où tu t'es qu'un récolte tu t'as là quoi, tu t'es tourner sur à quoi. Donc si ça n'y est le manacosbe, ça n'y ferait bébé dokala. Au de la sanction qu'elle est, nyangini mingera dans la Russie là quand. Aïe font son moyen moi ma femme. Et gaziere. Keme sarala jamana do ina fo Allemagne minga soroga boni pour jamana obey Europe jamana na. Keme sarala luka gaz mi mebo Russie là bi woro de do. Na yo o nyangi mais a fon son moyen lenge. Nous font son moyen là be si jonma absa o de foloma. Donc ay gele la c'est kololo la c'est minu yere nyangi li ke ay kololo la so mi. O de la Italie ni Allemagne a foko encore enfin nyangi li ko to ka do boala. Donc diɲɛ ye mɔgɔw dondonnen de don ɲɔgɔn na u t'a dɔn donc n'i ko k'i bɛna dɔ ɲangi ou bien k'i bɛna dɔ gosi i b'i yɛrɛ gosi Mali kɛmɛ sarala la an bɛ fɛn fɛn an ka sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko PIB kɛmɛ sarala 60 o ye sanni feere de ye an bɛ min san kɔfɛ ani an bɛ min feere kɔfɛ kɛmɛ sarala la anw dun ye jamana min ye kɔgɔjida t'an bolo mais o bɛɛ b'a to an bɛ mun feere an bɛ sanu de feere fɔlɔ kɛmɛ sarala 75 n'o bɔra ye kɔɔri 15 n'o bɔra ye baganw mais an tɛ yɛlɛmani kɛ nin si la mais an bɛ mun san kɔfɛ n'a diɲɛ fɛn bɛɛ taji fɔlɔ san o san Mali bɛ miliyari 800 miliyari 1000 taji de san kɔfɛ anw tɛ taji la ni dollar yɛlɛla taji sɔngɔ bɛ yɛlɛ ni taji sɔngɔ yɛlɛla taji sɔngɔ bɛ kɛ dollar de fana na a bɛ yɛlɛ donc gɛlɛya bɛ s'anw ma donc i b'a dɔnni ka na docteur Ouattara y'a fɔ subvention ye mun ye n y'a ɲɛfɔ énergie bi bi in na kilowatt heure a sɔngɔ ye joli ye énergie du Mali 30 ani tama kelen 151 francs kilowatt kelen énergie bɛ courant dilan o de la i b'a dɔn a b'a feere joli a b'a feere kɛmɛ jukɔrɔ non 99,99 francs dɔrɔmɛ 20. C'est ce qui est officiel mais pas vrai.
C'est ça qui est dans les comptes. C'est que c'est pas vrai. Donc drôme tan ɲɔgɔn u bɛ courant fɛn fɛn feere drôme tan ɲɔgɔn u b'o perte kɛ u ka déficit ɲinan miliyari 39 mais miliyari 39 don mun na barisa salon jamana ye miliyari 60 d'u ma subvention walasa sɔngɔ kana yɛlɛ maliyɛn denw ma donc n'o tun ma kɛ a tun bɛ kɛ miliyari 99 bon si ma courant tigɛ bali o si ma courant tigɛ bali o si ma courant tigɛ bali barisa fɛn caman b'a kɔnɔ n'i ye a jate minɛ a bɛ fɔ min ma k'u ka charge c'est à dire musaka u bɛ musaka minnu bɔ 79 o ye taji san ani courant min bɛ san kɔfɛ an kana yɛrɛ nɛgɛ dɛ an bɛ courant min bɛ bɔ kɔfɛ 100 sara la 20 bɛ bɔ kɔfɛ de an kɛrɛfɛ jamana dɔ la olu b'o feere an ma awɔ. Docteur, est-ce que on sait que parenthèse nous là? Je termine. Une petite parenthèse. On a 20% d'importation d'un pays voisin. Et la famille. Thermique, qui me sera la bidrou au États-Unis. Alors que sans boigner encore, sans baflani fla. Et hydroélectricité, mais nous ne pouvons pas barrage là. Biolon vlani sabat au détenu. Moi nous l'on au thermique. C'est un thermique qui est bidrou. Thermique est bidrouillé et solaire no est clé que me sera la mais ça va donner 3% alors qu'en beau soro donc pour que la comment kunche et quand il là il faut que banque mondiale ni fonds monétaire au lieu créera sans ore ba que ça sans bicheni on m'a créé un comme a créera par sa kololo tumbe to bu jamana ukam parce que guerre flanant et il y a guerre min guerre na be deuxième guerre mondiale seconde guerre mondiale parce que ça va na ma ke folo an nani kololo de Europe jamana ona donc faut nga américain den nani demain pour que ko du bo kele akono aya nyefo CFA créera 31 décembre 26 décembre 1945 sans bakelen que me kononton bi nani ani duru Francis Donto FMI na muna CFA créera sans bakelen que me kononton bi saba ani kononton guerre d'amener parce que allemand donné français n'tata réglé colonie doron de tumbe donc yo wari yinke wala sa sani fere ga se ka ke colonie ngono mais wa so français jamana ere allemand be donc ou kelen ngure bo allemand bolo guerre bané ou donto FMI na faut inte français donc c'est fa o de kero ka wari d'accord mais c'est fa une BCAO créera sans bakele keme kononton biduru ani kononton o CFA ana mi CFA mamulu kelente anga jamana o ye herma hora son samba kelen keme kononton ani biworo ani biworo français wari yere falena français parce que de Gaulle nana ay réforme fladike réforme constitutionnelle non nana ni constitution octobre 58 ani réforme du franc donc c'est le nouveau franc qui est venu en France en 1960 et c'est le traité de l'UMOA Union monétaire ouest-africaine qui a créé en mai 1962 le franc CFA que nous avons aujourd'hui. Ok. Donc, ça n'a rien à voir avec le CFA d'avant. Et il faut que Ablaye Fadiga allait de Farafin Floy, qui a BCA au Niamey, on avait fait un gouverneur sans baquer que nous connaissons, les biologla, les nani. Allez de Fanaï Keleke pour qu'il y ait un siège à France, Canada. Allez de Keleke Fana. Siège nous mambolé tu vois ko te jo ko ka bejo mais be kuma kuru danye kuma laban mi fo ni koinga sans bakele sans bak fla ani tan kononton 21 décembre 2019 réunion de la Côte d'Ivoire président Macron ni président Alassane Ouattara décision sabade tara anga jamanao BCAO bena bo et ani français be jemina amena bo kono par ça ambe tonkulu mi ngona be fama CEDEAO jamana tanduru amena nga war dlan warin tunga nga dlan a reportera chien du ama reporter fin reka mare barça Nigeria ma après ni Nigeria du ma après a tsekatlan ode ekonia mais ekoyi dati mi choisira sans bafla ani mwani wolonfla mais en attendant c'est fa jamana chegi mi no be Afrique le bien enfant fait on est français benakan accord croix de signer
21 décembre 2019 ko wari CFA bena yelema ka ke ECO ye flana ko représentant français FFMB instance de décision na ube bora la sabana compte d'opération o ye munye mo ma fam compte d'opération ko rodi et mo wala ko français ka war tere BCEAO a plus de 30 comptes d'opération. BCEAO DB Waribla a compte d'Aélé a Barake Nyon fait. A va faire bien nimbla fait. Ni mago sera nima, ibe nimbla a compte qu'on a ninga war la seima. C'est un compte courant et c'est rémunéré au taux interbancaire. Anya foko ko datu. Autre trésor français la datu na Cabri 2020. On a compté foyité français. Mais on a compté le Japon, on a compté l'Amérique, on a compté la Chine. Parce qu'on a fait euro. Mais si on était corrigé les 600, on a fait $, là, on a compté l'opération en Amérique. Donc, c'est que CFA blacataille, on a fait $. Donc, d'abord, au décama. Bon, je me fais pour rien. D'accord. Parenthèse, voilà, parce que il ne faut pas que Madame Dimango ait un coin. Un bébé courant ça. Mogacho ambe compteur Isago Boulo. Il va y avoir courant ça. Ferme Bechima. Nombre de kilowattheures Bechima. Ni a divisé de Roivasro. Comment nous fera à te doigt. Mais exemple, j'ai payé 30 000 francs. On m'a donné 201 kWh. Ni a divisé, il va se retirer à peu près 142 francs. Pour que je fasse. Oui, entre les premiers et les 5 francs. Et de comment je fais. C'est vrai que les courants sont faits, mais ce n'est pas respecté. Et de griller. Griller mundo. Ça dépend du type du compteur et ça dépend du nombre de kilowattheures consommés. Tranche sociale, tranche sociale, ça concerne seulement les compteurs 2 fils, 5 ampères et jusqu'à 50 kilowattheures. Il y a 50 kilowattheures qui sont privés changer directement. On a 2 fils ou bien 3 fils au lieu de clé. Donc, grille les bas boulot pour le type de compteur et puis pour les kilowattheures consommés. Donc, EDM tarification qui était. Donc, nous avons comment au cas de forme EDM de code. EDM de code au cas de forme. Ça, c'est un. Les deux fana. Au cas coût de production, ça concerne les centrales thermiques. Mumbu et Rabulo. Son prix de session, Manatalibé et Kurandouma Pirimuna. Au cas boka à n'y forme à combien? Côte d'Ivoire, ça a un Pirimuna. Au cas boka à n'y forme centrale. Nous be privé nous be courant duma ou bien énergie be courant duma au cas boka nya fo mo goy mo le boka prime fois généralement il va se centraliser nous ni taruka consommation spécifique là nous il va faut que c'est à dans ici qu'est-ce que ça veut dire pour une rentabilité au moins il y a là pour produire 1 kWh par exemple c'est jusqu'à 219 220 222 ainsi de suite ça peut être rentable. Mais tout cas fin de la il va sur le cas fin de consommation spécifique moyenne mensuelle il va sur 300 grammes 400 grammes là pour produire 1 kW. Donc ça veut dire que en a tajibé que tu as eu là bon là qu'on aurait divisé qu'on prix fin et encore le cas coût de production et ainsi de suite. Ni ne mindi we dem ka jira ka chiffre officiel ou de on m'a mis à auditer. Même ministre le faut. Non, c'est dans les comptes. Oui, les comptes ne sont pas certifiés. Donc, auditer des cas naquet, cadon à Tchèna Galorimi. Parce que vous audit minier que tu l'as maintenant. Quoi, il y a des audits qui même le courant sera divisé de droit. Il va tout de suite moussera. Parce qu'un boulot, un peu moussera, un boulot, j'ai prié. Au lieu de mon fan, j'ai prié. D'accord, ok. Bichouna Baroka dit quoi c'est vrai. Sabla, un peu. Voilà. Mais des marrons femmes d'ailleurs. Et qui n'a Kobe, Rishi Ko, Yafama, Docteur Fousseni, c'est la même chose. Bon, mais si ça, Mali, avec Jamamgo, Ambe
tableau du Maloba. C'est-à-dire, tu parles du capitalisme, il y a pour moi. Bon, socialisme B, communisme fait nous bébé. Mais en réalité, c'est ça. En B, Talani Djoumati. Bon, en fait, le capitalisme qu'on veut formalisme. Formalisme quoi? Il m'a famille. C'est-à-dire qu'à maman, avec comme il est arrivé, qu'à Korob, à Foko Karaga Djirgi Djemando, Malouga Fimando, Negando, pour qu'il identifier. C'est en réalité, comme Mauli a essayé à photo, l'économie mixée, nous on dalo de la, c'est-à-dire Djamana. Kini simbo nafasoro nyina nyiko parce que jamana on a bela bana catastrophe absolument comme ni zini bambulo jamana ka roli rede ka fangantan ka oni fangama ka condition créée pour que chic na si digu ne m'a fait ne va pas rom donc quoi ça dit Diabaté n'était anti terre à terre de quoi il y a femme ça bisala si ça n'est comment fort capitalisme condé et puis socialiste koni ali femme 600 jam Mali rebi parce que maintenant les ninga comment de là ça dit bon beta France normalement Mali c'est un pays libéral ou bien c'est pas un pays libéral il y a femme parce que moi si attend fin d'os à Moukadi mais c'est qu'a fait orala mais plus homologué au point fin de le fort quand il n'a pas tout maintenant dans la canibé ma que ka oral le don quoi parce que comment on dit à 4000 technique allez faire dans takabolo voilà tu vois bon le capitalisme de la barako kawa o regela banka wa ay bon ambe capitalisme na dégainer là ne ka familial là parce que capitalisme ne ya familial to comme na règle de pays au cas où suit. Ni à économiquement Mali est jungle. Malgré tout mon amour pour le Mali, Mali est jungle. Na mo wal mo ya fa ambi kabako daikan. Na era ni nyonje en famille comme ça, anga se kan era autocritiquer pour qu'on corriger. C'est la raison du plus fort. Voilà, il va voilà parce que d'autres enfants. C'est que on est ka hakambela bateau. Oui Mali domaine be. Namba ni ka fenke bi. Honorable yɛrɛ bɛ yan déjà Magalou yɛrɛ plus de 30 ans ale b'a domaine na n'a kɛra fɛn fɛn bi a tɛ taa kale yɛrɛ to parce que ale bolo b'a la honorable yɛrɛ bolo b'a la bolo t'a la bilen y'a ye donc an kan ka nin yɔrɔ de fɔ an ka se ka nin fɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'an yɛrɛ autocritiquer k'an corriger yan yɔrɔ la parce que n'i y'a ta ko socialisme tɛ yan n'i y'a ta ko capitalisme tɛ yan kɔrɔ yɛrɛ y'a exemple di capitalisme jamanaw kan bénéfice niveau de n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn gouvernement b'a confisquer Magalou se ka ko tiɲɛ ou bien ko tiɲɛ tɛ n'i y'a danna ten n'a tɛmɛna kan ni gouvernement bɔra kalama droit b'a bolo k'a minɛ la. Bon, le bénéfice est indu, ça c'est. Il y a famille, il y a ton photo, il bénéfice indu, ou professionnellement. Mais malin, ne le sait qu'à s'en donner temps. Souvent, on est tanné en haut et car ça, Jamana Bekan, non, ben noya, Sungalo là. Moi, mais mon ben guetta, à cause Sungalo de Tewa. Non, mais ante, c'est la meilleure Jamana de. Mais sinon, Jamana, tu ne m'as fait un flanc, la police spéciale est réveillée, Sungalo là, pris contrôler. Et quand vous me direz, ni boro konoma dron. Au cas magasin d'a trouvé problème na seima nous on gêne de d'abord comment parce que on a fouille de contrôleur mais contrôle T parce que un exemple quel est le droit quand on a problème là dans tous les domaines globalement fanga se ka digan là quoi faut ka gagner là on ko ngi mango enflenya mani ni ordre tout donna la sang mais c'est un capitalisme après moi c'est encore 20% ni farni d'aile non là a donné nous déjà qu'au bena répercussion bena que 6% si je me trompe pas Bouroukan ya famia mais putain sur 620% augmentation mais que Bourou nous descera 50% fera Bouroukan faut te voilà vous chani ko vous justifier service mon bien mon kanga c'est taro mathématiques de vous manquer ou bien bonne volonté de vous manquer faut te voilà donc il y a capitalisme ne bon capitalisme socialisme il est reconnu au Québec parce qu'en bas dans Mimbi, tentative à la malienne. C'est la fin de la dégaine. Soit parce que Fangabate gouvernement n'a pas eu famille, en état là, caché qu'à ni tableau nous n'a sabati pour que Bessé Kakabarake Saria Konoma, Mimba en noya en bema. Il y a famille. Parce que effectivement, il va en manquer. Il y a fort, Magalou y a fort, honorable y a fort, il y a fort le coup, on va fouiller tant taille. Anga wari tantai d'ailleurs yɔrɔ la n bɛ a fɔ professeur ye n ko yɔrɔ la n ma sɔn dɔɔni k'a fɔ ko BCEAO tɛ Faransi ta ye ou bien ko CFA t'anw ta ye o Faransi ta ye donc an kɔni ta tɛ
ne ka faamuya anw ta tɛ bi an ta tɛ sini d'ailleurs o yɔrɔ la n bɛ Sarkozy ka citation d'i ma ko mais mun b'a yira e la k'a fɔ ko an ta tɛ dɛ parce que pourtant de bɛ an bɛ mun gagner an bɛ wuli cogo parce que cɛ ni t'i yɛrɛ ka monnaie dilan i b'i yɛrɛ nɛgɛnna ko mais n k'an b'an ka monnaie dilan an tun b'an ka monnaie dilan n'a donna o thème na waati t'an bɔ koyi i y'a faamuya bon an ye erreur min kɛ o de y'o ye à partir de 84 an ka indépendance ko banna i ka Moribo a ka di a man di i mana fɔ togo togo le professeur ka exemple sisan a bɛ se ka leçon ba de d'an ma a ko n'i ye CEDEAO jamanaw ta jamana minnu bɛ 75% économie occupée olu fila de b'u ka monnaie dilan yɛrɛ ye n t'a fɔ n k'a kun o dɔrɔn ye dɛ mais a y'a ta bani a ka lajɛ jamana o bɛ kɔlɔlɔba kɔnɔ o bɛ kɔlɔlɔba kɔnɔ c'est-à-dire ka yɔrɔ la économistes fɛ appréciation fila b'an bolo quoi parce que bon dɔgɔkɛ ye mun fɔ n'i y'olu ka monnaie lajɛ inflation bɛ yen an b'a fɔ n ko stabilité b'an fɛ yen mais an yɛrɛ ka jateminɛ na o stabilité mun ye a bɛ économie fagari merci parce que là-bas ils sont plus dynamiques là-bas où Nigeria, Ghana, tu vois. Mais il y a des débats parce que ni Nigeria là, attaque mon économique, on a naira attaquer en cas. Il faut un marché fin quoi. D'accord. Maintenant pour que quand continuer et monnaie est des instruments de souveraineté. Il y a ma ta machine fol. Ne pas que monnaie. Territoire est ni sécurisation de monnaie. Roosevelt, oui, comment il s'appelle Rothschild. Le père Rothschild, qu'est-ce qu'il a dit? Oui, économiste. Le banquier. Oui, le banquier. Il a dit que ne manata ega jamana kan. Nga straté président nga straté urala. E ka imprimante mimbe monnaie de l'éco de nema ban. Ura beni ajene ne nyakora. Nga straté fanga nga wari de la machine dinema. C'est que mais financier de quoi? Ni mo financier contrôlé. Il va tout contrôler. Non, tu es bloqué. Arrête à photo comme en français, tu es mort flat, mais décision veto de tout moule. Combien d'années? Il y a famille. Et puis quel est l'intérêt de la France? Ah, on me coule là, c'est moi, c'est facile là, c'est moi. Bon, politique est un mot blanc, mais on t'a te voir et puis voir il est téléphone. Voir terre. On m'a rien là, voir terre, c'est fait voir. Ça c'est papier dit. Papier l'angolo. Ni se va te voir au dos. Pour pas compter. Oh mais mudo. Mais para bika kenayo. Jom ka bara ngo an reka raison ne le fongo al ni dien budget be dans tant que c'est pas en faire développer. Mais ba kanga donga siganga korolinga. Am ga a kra fe mais an reka se kanga war dilo. Ah d'accord. Docteur, comment aurait-il si ça ne va pas carom donner aka ambo fila de il y a question me faire dire mais ne ref franchement Diabaté mané comme qui n'en ma quoi voilà tu m'as fait ka do akono il fera se ka mu do aka quoi parce que yemu fo igo bo esi ka ke kata fin do ça ka bo a bon c'est comme c'est un pays libéral il y a pas bon est-ce que so ko wala capitaliste o so ba Mali rebe juma re do kané Mali be mun kona bon Mali be régime libéral là ni Mali jatemine parce que science et économie là fait un flado. Il y a l'économie politique, il y a la politique économique. Kelembe état ba si munkan kaka fonke flana obe jatemine reke état ka kola. Donc ni a en économie la jabi c'est un peu mix mais à base de surtout économie structurelle parce que on va essayer qu'à biffer on est colmaté là budget qu'à intervention kacha bon généralement économie structurelle la mouvement jamana développer autoyo kono possible parce que n'anga économie fana jatemine économie primaire année tertiaire de ka chaya c'est-à-dire que primaire oye c'est fin pêche on a mis fin mon bord du jukoro nous la bara quoi yaay ambe balor la kosebe bon année sani fere service ne fait no tertiaire mais secondaire production ne fait be yoromna oté enfin kosebe on m'a développé industrie tant fait quoi industrie mbia ka do anye énergie comme faut ça o ya kololo do parce que courant son ka chaya go kibika industrie implantée à Tétanie. Alors, je suis dans des charges
k'u bɛ ciment dilan usine jɔ yan u bɛɛ kun nana k'u b'a feere tonne feere a ma 60 000 francs 12 o tɛ yan mais est ce que u sera k'a kɛ parce que courant ko b'u la u b'a préférer ka taa clinker san port la ka n'o mugumugu ka additif k'o la k'o feere a ma wa o de ye ciment ye quoi mais clinker bɛ dilan ni mun ye o b'an fɛ yan calcaire calcaire ani argile argile ɲɛnama min bɛ k'a la n'o ye kaolin o b'a la n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan i b'a jeni chambre kɔnɔ jusqu'à 1450 degrés mais courant ne tɛ yan u bɛ courant ba de jeni u bɛ courant ba de jeni donc u b'o birili min kɛ ka clinker dilan ils préfèrent u bɛ taa clinker san courant sɔngɔ ka nɔgɔn dugu minnu na olu bɛ na ni clinker ye k'a feere a ma ye k'a sɔrɔ matière première baden de b'an fɛ yan c'est pour que an ka économie secondaire a tɛ marché la parce que industrie ka dɔgɔ an fɛ yen alors que l'industrie cayara olu bɛ fɛn min na ni recette budgétaire ye olu ka apport de ka bon la Moribo me faut depuis combien de temps on a déficit budgétaire? Depuis l'indépendance. Depuis l'indépendance. Tu vois? Ça veut dire que on peut faire mon produit, on peut faire mon consommer. Clientèle. On peut à tout à faire. Mais pour que on a ce qu'à faire ça encore faire, il faut qu'on ait un compte extérieur ou des cas fournis quoi, tu vois? Salon a un compte extérieur, c'était excédentaire. Chiffre quoi. C'était dans les 500 et quelques, c'est pas comment, milliards comme ça. À la caution. Mais quoi ça c'est parce que coton chamama fait, ayant basé hors de camp donc n'ameta saninga ça un problème ni ay moufo donc obligatoirement amina yoma marché de canova foko imo titre amanga bon assimilable de trésor ou bien les obligations assimilables du trésor amto le fournir mais même au loufana niko économie sous murumbe bourse là en bas la jero tu vois par exemple différentiel de Dixel en bas la jero ne tomu proposer de l'endo no kacha ne aka taux de croissance structurelle généralement on va ka faire ça mais na machana utasa d'accord voilà la même que ça na nye bois munu fere généralement il va sur taux variable de do mon fere bon de trésor bon de trésor parce que anga bon era de sara ko sebe ka tama obligation ka non c'est vrai bon sara ko sebe ka tama obligation ka tu vois mais au belame ka angelea mo dana dobe malika alsa ou basala mais malheureusement marché ñanama yéré anga fon ci ka féro au camp folo ama fré moi titre de confiance parce que les économistes ils sont dans les trucs où t'as donné fin de marché monétaire ou bien les marchés financiers tonité parce que marché financier mo ceux qui sont à long terme là amno réunir tu vois monétaire waritelumani voilà flaveur parce que bonne obligation était voilà. Donc aurait bien investisseur ba au bolo black corona flir là quoi voilà là où be en négligé donné tu vois mais mon mot négligé tu as en noyé d'autres mais en clientèle yo mo am ko jolu ba kono mo ko shegi am ko shegi ba kono am ta warta mais minu nga war bu bolo olu la Guinée Ghana ani Nigeria olu tsaka ta warta voilà olu tsaka tuka musaka ta olu beta ta yoro wore ta marché international de la o to élevé le no ko sebe o donc o musaka ka cha ko sebe ni an yɛrɛ kelen bɛ ka min bila sugu min bila sen kan n'an yɛrɛ dama bɛ yen. d'accord ok mais Boubacar Magalu ye kuma dɔ fɔ a ye ne kunkolo chauffer dɔɔni jamana nin bɛɛ la ko anw de ye a parce que an ka fɛn ma ne ma se kɔrɔ an ka an bɛ kule la an ka politique de ça i b'a dɔn min na an ka fɛn de politique dɔrɔn ministère politique fɛn fila de don parce que barisa dumunifɛn o de ka gɛlɛn yan ni dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛ la dɔrɔn an b'o dɔrɔn de ye ni m'a walawala ka ɲɛ kosɛbɛ an yɛrɛ sigilen non parce que ni jamana ba bɛɛ la catégorie 10 de bɛ fɛnw sɔngɔ la parce que tɔw ta yɛlɛnna voilà mais anw ta ma yɛlɛn ka tɔw ta bɔ anw bɛ fo bɛɛ duguma fo da duguma anw ta ma yɛlɛn ka tɔw ta bɔ UEMOA mɔgɔw ta ma yɛlɛn ka tɔw ta bɔ i b'a dɔn min na barisa an ka wari dulonnen bɛ euro la n'i ye dollar lajɛ dollar ye fanga sɔrɔ ka tɛmɛ wari ninnu bɛɛ kan n'a bɔra euro la kɛmɛ sara la
dollar tan duru de farala dollar kan ka tɛmɛ euro kan mais jamana dɔw bɛ yen mais a ka ca ni 200 ye min farala kan minnu ka wari b'u bolo Mali dɔrɔn tɛ dɛ jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ Liban bi olu ka wari nafa foyi t'a la papier de don cogo jumɛn n bɛ min fɔ n ɲɛna wari ye fɛn saba de ye wari a b'a to i bɛ fɛn san i bɛ fɛn san barisa i b'a di min ma o dalen b'a la ko n'a fɔra ko 20 ou bien 200 de don a bɛ se ka 200 fɛn san ye o tɛ donc unité de compte n'i bɛ fɛ ka nɔnɔ litre 1 san ou bien n'i bɛ fɛ ka essence litre 1 san a bɛ CFA a wari a bɛ kɛ CFA de la donc o ye étalon ye unité de change bon mais wari barikama ye mun ye réserve de valeur ni 200 b'e bolo bi n'o bɛ se ka burukun 5 san ni san wɛrɛ e ka 200 n'o bɛ se ka burukun 2 dɔrɔn de sɔrɔ i ka wari jasira a bɛ fɔ de ma ko inflation wari fanga binna dépréciation de la monnaie donc inflation o kɔrɔ ko fɛnw sɔngɔ yɛlɛla ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛla wari barika de bɛ jigin o de la banque centrale ka baara ye min ye fɛnw sɔngɔ ka dalakɛɲɛ sɔrɔ ni minɛnw ni wari min bɛ yen ka dalakɛɲɛ wari kana caya kojugu ka tɛmɛ minɛnw kana caya kojugu ka tɛmɛ wari kan a ka taa ni ɲɔgɔn ye parce que ni mɔgɔw ka niveau de vie a bɛ fɔ min ma pouvoir d'achat ni don o don e bɛ 500 de di nasɔngɔ la n'a fɔra e ɲɛna ko sisan i kan ka 800 de di mais e ka sara ma yɛlɛn o kɔrɔ wari jasira i ka pouvoir d'achat binna donc n'i ye jateminɛ Afrique jamanaw bɛɛ kɔnɔ minnu ka wari b'u bolo anw ka jamana 8 UEMOA de ka taux d'inflation ka dɔgɔ ni jamana ninnu bɛɛ ta ye a jamana tɛ Afrique min ka taux d'inflation bɛ UEMOA ta jukɔrɔ a chiffre bɛ a bɛ mun ka téléphone kɔnɔ de deux n bɛ question dɔ poser professeur Diabaté kunna jamana 62 olu de b'u ka wari dilan kɔfɛ mais wari ko in jago sanni feere de don parce que bɛɛ tɛ se ka wari dilan wari dɔw bɛ yen n'i ka wari n'u sera k'a copier u b'a imprimer wari bɛ jasi jamana dɔw la n'i bɛ taa buru san f'i ka brouette ta munna barisa wari ka ca jamana ma ne falen dɔ kɛ f'i ka bɔrɛ ta o dun ma deli ka k'anw fɛ yan kuma fila i ye ɲininkali kɛ ko instance de décision BCEAO jɔn ye instance de décision ye BCEAO la i ko Faransi mais quelle est la plus haute instance de décision à la BCEAO? Ce n'est pas l'instance en fait. Conseil d'administration. Non, au-dessus du conseil d'administration, c'est la conférence des chefs d'État et de gouvernement. En jamana ɲɛmaaw olu de bɛ décision fɛn fɛn bɛ mɔgɔ si wɛrɛ tɛ décision laban ta ni chef d'État o tɛ mun Faransi ko b'o la transformation structurelle. I bɛ nin walawala parce que Diabaté ninnu filɛ Diabaté wala c'est à dire fɛn dɔ b'an kunkolo la fo k'an ka essayer ka Diabaté ninnu tɛ dɛ aw bɛ droit de réplique ma. bon n'a bila voilà d'accord ouais i bɛ b'a ɲininka frontalier. BCEAO statut là c'est le conseil d'administration. Non mais BCEAO statut changera on y a défini le 21 décembre 2019. Tout a changé la structure de la BCEAO a changé. Et Diabaté frontalier tun bɛ dilan yɔrɔ jumɛn? Frontalier tun bɛ dilan yɔrɔ jumɛn? Yougoslavie. Tchécoslovaquie. 62 de. Oui. Muna an bɔra frontalier na ka segin CFA kɔnɔ 84. Manipulation. Bon, politique. D'accord. Manipulation politique. Et c'était notre erreur gravissime. Bon, donc après la Yougoslavie, il y a un CFA kɔnɔ coup d'état kɛlen frontalier tun bɛ dilan yɔrɔ jumɛn? Non, ça ne m'intéresse pas beaucoup. Bon, franc-malien, sous le régime militaire, franc-malien est dans Londres, Angleterre. La Guinée-Sili, en franc-guinéen, avait dans Londres, depuis sous Sékou Touré. Afrique jamana biduru ni duru la. Nya fo ina tandron de buka warla.
parce que wari in sɔngɔ de b'a la parce que wari in fana a kana parce que wari in n'a dilanna ni mɔgɔ bɛ se ka segin a kan o ye wari jasilen ye mais ne m'a fɔ an tɛ se k'an ka wariw dilan dɛ mais fo gouvernance fo an ka fo danaya an ka warisoba fo danaya de ka d'a kan sécurité 100%. Sécurité fiduciaire. Mais donc il faut que an ka so au niveau ma mun an dɛsɛlen bɛ k'o kɛ sisan an bɛ se k'a kɛ o mun an bɛ taa an ka wari dilan chamaillé et puis wari de bɛ sara la c'est une trentaine de milliards pour imprimer de l'argent. O ye politique o ko ka ca kojugu. Voilà. Warikɔrɔ min filɛ nin ye n'a b'a fɛ an bɛ se ka nin kɛ émission wɛrɛ la ne ni professeur i y'a faamuya wa professeur bɛ k'i référer forme de kan o de kosɔn ko ça ne m'intéresse pas o b'a bila yɔrɔ min na o politique yɔrɔ de ye c'est pas la forme dans la pratique an bɛ mun de sɔrɔ c'est pas là nka kuma bɛ yen de i y'a faamuya cɛ cɛ b'i ka wari dilan o de b'i commander o tɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn ye o diɲɛ jamana bɛɛ ye maintenant k'a fɔ sisan ko e bɛ siran na ko billet garanti ko billet jumɛn de bɛ yen min fɔ billet tɛ dilan le dollar est la première monnaie qui est copiée au monde ne de da bɛ ko f'i ɲɛna fo billet min bɛ kɛ dollar a tɛ kɛ monnaie wɛrɛ foyi la munna m'o f'i ɲɛna parce que n'i ye économie ta sisan dans les années 60 Foccart nous ni comment on l'appelait là, le monsieur Afrique là, comment il l'appelait? C'est Foccart. Foccart. Oui, il faut bien de l'anka ou parachuter la Guinée. La Guinée est alliant. Mais c'est des économies inconsidérables. Niata, bon, tu as jamana tofo ya chapa cha jamana dona on be relation nyanama ola. Hein? Sangono be dollar faut bien munke. Qui passe même hein, c'est des c'est des dizaines sinon des centaines de milliards. Mais tellement c'est des bons phobie ni n'a pas passé banque fait n'a pas mon cassé banque niveau de la tête d'or en peut les cas manger mais cela n'a pas empêché ça c'est les pays comme le Nigeria ou bien le Ghana ay bo jamana do be anu kadisa ne to no so fo al ni segna ka journalisme tembla au fond so ko fo ya famille o kele ne ma famille o kele inflation professeur Banassa ka fo ko on de taux d'inflation ka do ni bétail mais en économie tu as bougé parce que l'inflation contrairement aux professionnels de l'économie c'est pas quelque chose qui mène flatter quoi il y a famille parce que parfois inflation contrôlée la économie ravivée plutôt qu'à ce que drubi kana ka fo to nyama ou ba wolo faut stabiliser les tout stabiliser les ça amène la stagnation je suis d'accord il y a famille avec l'économie ka stagnation dit mais né comme levier monétaire tibolo et ce qu'on contrôle il y a famille atambolo procès n'a c'est qu'à son demande atambolo ne pas faut bien Mali ka problème folklore de o tambo to mambo voilà to bon tant qu'à amon ni ko so am fait maintenant be fou là d'accord c'est-à-dire que ne fait là quoi statut là article 6 par exemple émettre les signes là monétaires là c'est le privilège exclusif de la BCEAO. Mais toujours conditionnalité au débat là, qui nous ramène toujours à la France. On t'a aimé ça. Ah bien ça. Depuis le 21 décembre, même fait la mille fois. Moi je suis d'accord avec lui. Né codé 600. A mille fois je n'ai beaucoup de reprocher BCEAO là. C'est-à-dire, on a une cible d'inflation qui est ça. On t'a jamais développé les Américains ont taille fly. Comme ça là, quand on a mis fly. Européens ont taille fly. Mais on m'a ça au niveau mao. Il faut que BCEAO ait une économie. Il faut que la Banque centrale ait une économie nationale des finances, un investissement, un usine. Parce que nous avons un taux 10%, comme 10 ans. Il faut financer l'économie sur 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, avec des taux plus bas. Même si on faire taux, on doit faire durer quand. BCEAO te kaka baraka anyema au strata sera fait. Mais même fiena, wari, moya fiena o, moma fiena o. Normal de war ko la de war barkama muna on ga war be mene jamana munun ka war bu yera bolo ibitani sefa e ba mene mais uluka warte mene sefa jamana na ite boni neira e kipitana e sefa jamana la ka be mene mais ibita boyen e ibita Nigeria ni sefa ibe boyen ibita Ghana ni sefa ibe boyen ibita Guinée ni sefa ibe boyen ibita Mauritanie ni sefa mais uluka warte sekana jamana o jamana ngoya fiye mo ma fiye ça c'est les pratiques internationales. Les normes internationales disent que wari warso babe ni bef avec donc a foika wari barka bala
il faut qu'il y ait une réserve officielle. Il y ait 100 000 ani devise min bolo no dollar, euro, yen. Réserve, monnaie de réserve. Olu farale ɲɔgɔn kan. À tout moment, o ka se ka kalo saba, i bɛ minɛn minnu san kɔfɛ, o ka se k'o san. A ka se k'o bɔ. BCEAO an bɛ kalo 6 de la. BCEAO bɛ kalo 6 réserve de b'an bolo. O tɛ Nigeria bolo, o tɛ Nigeria dun ye premier producteur africain de pétrole de. Nigeria ta fɛ que fɛn wɛrɛ tɛ dɛ. BCEAO compte certifié len de don. N tɛ yan k'a fɔ n bɛ a laja BCEAO la dɛ. Mais jateminɛw de don. N ka baara de don, n b'a a comparaison de kɛ jogo don. Les comptes de la BCEAO, aw bɛ se ka taa internet kan bi, c'est certifié. Ali stock d'or min b'an bolo, ali juru min bɛ don BCEAO baarakɛlaw la, a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ nin kɔnɔ. Mais i tɛ taa Afrique jamana si la k'i b'u ka banque centrale compte ye, a tɛ yen. N'a y'a ye a k'a fɔ n ye. Mais professeur, a ye mun tiɲɛ Nigeria ma a ka développement économique la. Mais u bɛ k'an bila retard la. Yewa, u ka économie an tɛ se k'a jɔ u kɛrɛfɛ. Mais i y'a faamuya wa? U bɛ k'an bila retard la parce que olu de bɛ se ka Afrique bɛɛ sama. Nigeria bi bi in na Nigeria ye puissance min ye an t'a dɔn quoi. Nigeria kelen bɛ se ka Afrique bɛɛ sama mais u bɛ tiɲɛni de la. Et olu de bɛ k'an bila retard la wariko in na. Mais parce que u ka compte de ka ca yen kojugu. Moro, fanga maracogo man ɲi. attention quoi. Donc fana farala ɲɔgɔn kan. Mais an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan de o. Mais an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan wari kelen sɔrɔ ni politique minnu tɛ kelen ye. C'est pour nous tromper. Merci. Ce qui est à la surface. Ce qui est dit, c'est pour encadrer notre développement. Le système qui est dans la zone UEMOA. Contrôler totalement. Mais l'économie sud-ouest, il va donc c'est Foka, le président de African First Land Bank. Oui, Fokam, du Cameroun. À Koko, dans la zone UEMOA, on ne peut rien faire de grand. Mais c'est vrai. Mais je suis d'accord. Pourquoi? Parce qu'on n'a même pas de banque d'investissement. Mais c'est clair. Donc, je suis d'accord. Il sait qu'à développer Tchougouri. Donc, stabilité, c'est pour tirer notre économie. Mais moi, je suis entièrement d'accord avec ça. Il faut changer cela. Voilà. Donc, exemple, il se développe. Même au cas taux directeur, pourquoi? Mais Banque centrale, au rôle de dos, quand l'inflation est galopante, il faut intervenir énergiquement, rechiffler. Quand il y a l'attaque, quand on a gelé les avoirs des Russes, l'inflation avait grimpé. La Banque centrale russe est intervenue énergiquement et a élevé les taux directeurs jusqu'à 20, après à 17, après à 11, et ça a stabilisé leur économie directement. Et c'est la monnaie la plus stable en Europe aujourd'hui. Donc plus l'inflation est galopante, plus la Banque centrale élève ses taux directeurs. Même les Américains maintenant ont élevé leurs taux directeurs. Au pays tient. Afrique. Wari binani de be jamana bidurunduru nafolo wari min be jamana wolo binani de be Afrique be kono o b'a to an tɛ se ka sanni feere kan ni ɲɔgɔn cɛ zone de libre échange continentale bilala sen kan san 2000 ani 21 janvier kalo walasa barisa africain ye miliyari 1 ani miliyɔn 400 de ye sisan donc africain ni chinois de bɛ taa ɲɔgɔn na population de la toute l'Afrique c'est 1,4 milliard la Chine ça fait 1,4 milliard et l'Inde, ça fait 1,4 milliard. Au Béka Fokangacha, Amacha, l'Afrique, ça fait 30,5 millions de kilomètres carrés. L'Inde est 10 fois plus petite que l'Afrique. L'Inde, c'est 3 millions de kilomètres carrés. Et la Chine, c'est 10 millions de kilomètres carrés pour les mêmes populations. Et la population africaine est la plus jeune au monde. En tout cas, chiffre on de barani européen. Mais au Benata, au Béka Fowarko, au Théo, en Békele la Yorowere de la sang. Ni africain ma fara ɲɔgɔn kan an faw ye min fɔ Nkrumah ni Modibo ni Sékou Touré ni Haïlé Sélassié ni africain ma fara ɲɔgɔn kan u tɛ taa yɔrɔ si ni africain farala ɲɔgɔn kan bi an ni Inde de bɛ taa ɲɔgɔn na sɔrɔ ta sira fɛ 5e puissance économique au monde bi bi in na nin y'a ye an tɛ yɛlɛmani kɛ dɛ mais ni africain bɛ ka sɔrɔ ta k'a fara ɲɔgɔn kan bi commerce mondial la kɛmɛ sara la i b'a dɔn an ye joli ye 3 wariko t'o la CFA o tɛ CFA dɔrɔn ye dɛ Afrique jamana bidurunduru an bɛ sanni feere min kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye diɲɛ sanni feere ta anw ta ye 3 de ye alors que n'i ye jamanadenw ta anw ye 18 de ye kɛmɛ sara dɔ la donc wariko dɔrɔn tɛ politique b'a la lakana b'a la fɛn wɛrɛw b'a la mais africains f'an ka fara ɲɔgɔn kan an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan l'Afrique doit être unie non mais pendant o y'a créé o de kama o une défense commune
une monnaie commune, une banque centrale commune, des affaires et une politique étrangère commune. Donc, Union africaine d'abord au Kama, au UA, ensuite c'est Union africaine. Parce que tant que tu as Bidroubé, ni Chine mène à discuter Mali fait, ou bien Chine mène à discuter Djibouti fait, ou bien Chine mène à discuter Gambie fait. Mais on n'a pas de Chine quand. Maintenant, il faut que Chine a discuté Afrique fait. Quand Afrique est négociateur, quel est le nébé, quel est le nébé, même comment Afrique on béto là. Mais ça change tout. Mais Magalou, mais pourquoi quand on voit là, on dit population Afrique, Chine. Hein? Bon, Afrique, France, Afrique, Russie fait. Parce que là, on fait tout, techniquement ça. Mais non, pourquoi au Gabon? Mais la Russie, c'est la 12e puissance économique au monde. L'Afrique, 12e. Non, c'est pas d'accord. La Russie aujourd'hui est à la 6e place. La première place en 2022, la première place c'est les États-Unis. La deuxième place, le Japon, la Chine. Troisième place, le Japon. Quatrième place, l'Allemagne. Cinquième place, l'Inde. Sixième place, la Grande-Bretagne. Septième place, la France. Huitième place, l'Italie. Neuvième place, le Canada. Dixième place, le Brésil. Onzième place, la Corée du Sud. 12e place, la Russie. Ah, c'est bien grave. Non, attends. Mon phone, il ne tient pas. Je ne sais pas. Classement. Non, c'est le classement du FMI par rapport au PIB. Merci. Je n'interviens pas. Je parle du PIB nominal. Ah bon? Mais Magalou rajouter drone et honorable Kayoro Moufone. C'est que Yoro de Fango différencier quoi. Formellement, même au fin, il y a question posée. Formellement, quoi on fait. Même que Kanyako, Ambo Kanyako, Ambe Kalamina université là. Et bien, Einstein y est comment le faire. Ko université de là, en deux éléments que l'allemand oui. Maintenant, c'est dans la vie qu'il y a bien réel donc. On me fait à l'université là, je tiens. Il y a famille à bien politique. Politique, non, mais je vais être concret avec la population, avec les gens. Et en tant que professeur qui a étudié. Mon professeur Soukoumé Magalouni, obligé le no kakumatan parce que on lui donne le tas. Avec comme juge ou baraque tout comme juge be fait avant que prévu biboloa ambe a ko no ko prévu sur le tout mania au ko son tsika utiliser tiens le mener mais sur le tout mania tsika utiliser est-ce qu'il y a des cas comme ma famille or là ni mo kalanente était professeur non famille avec comme faut tiens de mais merci mais allez remane famille mais population lambda namba follow allez ailleurs sur la kaminta ko de sur 12e puissance. Mais Nigeria a 600. Nigeria économie. Mettons-nous d'accord. C'est-à-dire que le système pour calculer le PIB là, aujourd'hui les économies ne sont plus d'accord. Merci. Voilà. C'est-à-dire que un moment, les Américains ont essayé. C'est-à-dire que Wakati Dokera, les Américains ont essayé qu'à don Dougouvé fait Moussoro, n'a pas le Moussoro. Il y a un économiste là, Kouznes, alors il y a un PIB terminé. Alors il y a un fait. Mais il y a la nous avons sanctionné à 600 Russie. C'est maintenant on s'est rendu compte que l'économie russe est plus forte que l'économie allemande. Non, ça c'est pas possible. Non. Ça c'est pas possible. Parce que nous avons l'économie allemande a fait un bas quel est notre jumenka, surtout les services. Fait un bas que nous avons comment dire quoi, les sources d'économie moins chères, Russie là, le marché chinois. Mais, que l'on a sanctionné comme ça, on a su que nous avons pays européen, nous avons service européen, richesse naturelle et réelle. L'économie est réelle. Richesse réelle, boulot. Ni Russie terminé. Aka barka ka boni Allemagne taille à barka ka boni France taille dans l'économie moderne personne ne doit. Bon d'accord, ok, c'est ça. Oui, vas-y. Réserve nous accumuler là nord seulement. Aya jatemene bi. Mais Russie est mieux placée que beaucoup de pays. Tu vois? Ok. Donc nous ni tara ni calcul koreka parce que mon PIB que on va forcer ça
o tɛ pouvoir d'achat lajɛ mais u b'u baser américains ka wari de kan, c'est à dire que e ka wari CFA b'e bolo o ye américains ka joli ye. Par exemple $1 ça fait avec yan 100 ani 600 francs yan 120 120 donc $2 o ye joli 240 240 tile kɔnɔ e bɛ se k'i yɛrɛ balo i bɛ se ka dumuni sɔrɔ kosɛbɛ k'a dun k'i fa ayi yan Mali la i b'a sɔrɔ Amérique $2 e bɛ se k'i balo ayi pouvoir d'achat tɛ kelen ye mais ni wari convertira fɛn de la donc u bɛ PIB jateminɛ n'o de ye n'i taara o fɛ i bɛ fili de la économiste caman sɔnn'o ma sisan ko PIB tun bɛ calculer cogo min na sur la valeur du rapport avec le dollar ko fili de don donc FMI b'a ka jateminɛ k'o de la halisa. Non, FMI bɛ jate mais fɛn dɔ latilen nin na FMI bɛ jate k'a fila bɛɛ la PIB nominal ani PIB kan bɛ PPA de ma parité de pouvoir d'achat. J'ai donné une interview à comment ça s'appelle le média russe là, Sputnik. Il faut aller sur Google, sur les BRICS, la parité du pouvoir d'achat des BRICS par rapport au G7. J'ai fait une interview sur là-dessus. Voilà. Pour dire que le centre de l'économie mondiale est en train de changer. A déjà changé. En train de changer, de basculer de l'économie occidentale. Qatar et Jamana Waro et Brésil. Russie là, Inde, Chine, en Afrique du Sud. Mais si c'est un jamana waro be ka yininga do BRICS là. Donc jamana waro be na farokan, ou be fait ka ali dollar et dollar parce que ça ni fere bi angana ni wona ngene. Bibi na. Sani fere me ke dien kono, kemeka sara la bi chez dollar américain dollar. Mais ou be ka fako ni wari ni te wari sugudo de be. Ay fama ko forex. Non, foreign exchange, le marché des changes. On a beaucoup travaillé sur Forex. Le Forex, c'est un marché qui se tient tous les jours, du lundi au vendredi. Et bien, le dollar, je l'ai fallu, dîner djongolo. Dollar, badourou, dîner djongolo. Oui, Allemagne, oui, Japon, PIB, Jamana Samana, dîner économie, Minga Sorogabo. Au début, il fallait dîner djongolo, au bichegi, qui sera là, au bichegi dollar. Et il y a famille. Mais 600, allez comme il faut, Allemagne est galère à bas de 600. Donc l'économie est en récession. Mais inflation, par ça, où tu nous dis d'aller pas de réussir, là, quand il y a une mais Europe occidentale, Guinée, solo là. Allemagne maintenant, Japon, de quoi faire. On est nan de donjien on est mais 600, ni be fait que Jamana comparer. Al ni Mali PIB tabi. On est mon ferré, on est sans nous les ferré. On est corps ferré, on est bagan ferré. Mais on a bagan ferré, c'est que j'attends une chose à dire, qu'il faut qu'on y bagan à quel ferré là. Sans baflani mougana. FMI ni besoin ya ouais j'attends une ko milliard bichegi bagan de ferré Mali au bagan de ferré quoi fait. Ko sanu ba milliard ba fla ani keme fla kanyo sanu de ferré. Ko kori kanye milliard keme saba de ferré quoi fait. Ni be fait ka diɲɛ jamanaw comparer bɛɛ ka PIB be calculer cogoya kelen de la o de b'a to i bɛ se ka jamanaw comparer mais ale bɛ ka min fɔ sisan o ye méthode kura de ye o ye jateminɛ kɛcogo de ye o bɛ se ka falen mais o tɛ se k'a to i bɛ diɲɛ fɛnw bɛɛ comparer bibi in na a kan ka kɛ ten de dɛ mais a tɛ ten fɔlɔ voilà. D'accord. An bɛ mun kɛ waati mun dira ma sisan an bɛ kuma di ma sisan e yɛrɛ fɛ i b'a fɛ mun ka kɛ comme solution puis i bɛ kuma voilà ka bɔ nin fana. Ok. An bɛna wuli ka kuma tɔba de to yen mais siɲɛ wɛrɛ j'espère que a bɛ n'o fɛngɛ parce que professeur ye kuma dɔ bila wuli a caman bɛ yen ne ma sɔn wa mais n tɛna toucher o yɔrɔ la i y'a faamuya. Parce que mais PIB yɔrɔ n bɛ da ma o la hali ni n ka kuma dan n'o ma o y'a fɔlen k'a fɔ PIB système ça a été a bɛ kɛ estimation de kan tɔw ka PIB estimation de don mais Russie la économie n'i y'a ta sisan u bɛ se ka bɔ Russie ka économie min kalama a tɛ 40% bɔ ne de da bɛ f'i en tant que Russe 36 ans jusqu'à présent n ka foyi tɛ Mali la hali n ka business bi hali 40% dɔnnen tɛ tubabu la dun depuis i ka intention enregistrée dans l'ordinateur tout passe par la machine chez eux. Russie là paie dugumani na c'est impossible ali Poutine ta Russie ka économie ka kan dɔn
C'est pourquoi la Bible, les deux premières économies, les trois premières économies, l'économie de Toshite, Mimbi, Ida, l'économie, n'est d'abord fini. Peut-être officiellement, il y a des papiers qu'on a. Mais calculer, ça ne tient pas, comment on dit ça, les tests du temps. Donc les Roms n'en est bi. Classification. Non. À l'Algérie, on réfléchit, c'est la même chose. Maintenant, peut-être que nous sommes intéressés à les chiens. Alors, thème que quel est un procès à la famille. Parce que l'économie politique est attendue. Nous avons des barrages de l'ambestable. Il n'y a pas grand chose à me parce que les levier de contrôle sont faits, une situation comme il faut monnaie flotte comme une situation sur le gouvernement va aider un fort professeur en tant que président de la banque centrale aider man volume du main de pays et mint c'est qu'à Kololobala pour que nga à Frambolo quand sera do situation allégée donnée. C'est ça la souveraineté. Au droit tamboulot, capacité tamboulot, possibilité tamboulot. Il y a famille. En même temps, on peut calculer prix mon année. Comme professeur honorable, il y a photo de mal, il y a exemple, il y a de la capacité. Prix te dépendant, prix dépend, inflation qui est, euro est bina. Depuis euro bina, on a fait ça, euro n'a déjà au prix de yélé. On a euro 100, follow euro n'a depuis euro commerçant bébi. C'est qu'il y a fra, on a déjà fait au prix de yélé. On sait tout là. On sait qu'on contrôle. Donc, 1600, on a comparé Jamana Tola. Comment balai de en autorité sur un beau reproché croquevala ou avec moi aller bec moi mais aller créer des TC faut que moi d'aller kacha quand il faut demander de quand vous la mine de donc il y a voilà au fait il faut malais chez ma petite famille abi quand faut quoi ni attaquer mo kimé peut-être à kagale mouvement à là-bas à kano mouvement en de 10 premiers donc à kana bara malais on a OK. Il y a famille. Monsieur Kamil faut qu'abord malawi quand on débatteur befou. Merci beaucoup Bogarote. Donc docteur Fousseni, voilà, Benye Bila. Donc même mon fils, Mali be rom nabi. Nga nyesi nga économie nema. Na fait ka nga économie taye. Nga essayer ka nga source d'énergie ka améliorer. Pour que ambe fait munum baraya. Nga seku u bayelema. Ka fin sura anga dugu jukoro na folo munun be ne ambe mogo rewele kana bien mogo be mununa ka foko ambolu bayelema il faut ka ka an yere bolo kono parce que bibi na même ni nana anga sanu fle ubuna munun be wele kana ube mfo uba fo ane bina na anga warriere amina central jore amina sira jore amina niketa mais ngubo beke ne anga waridi c'est-à-dire que ubuna donné munumbe ko ni akebe dugu jugoro no o dona kaba ni sera ka barake nay ibetana boursula ibe warsura warbe dima ibe papier préparé en bas fuma ne fembe do boursula IPO initial public offering ika titri flo munumbe ferwe war mun dima o kla kana no waridi kanore la baraya o sanklen san fla kono o yasro o wari amortira kaba en sigilen do o be ka en bloco ka fako ou ka investissement boyana faire donc il faut que anga nyesi anga économie ne ma flo mais sigaka na sera ka fin que ya mum sega courant produit en ya comme par exemple centrale nucléaire en tegane rishu tekabe nyogombolo bi ne ba do cho anu sega biaka avec Rosatom ka centrale nucléaire flajo ça va qu'on a besoin ne be garantie di man sera ka ke électricité kilowattheure drome woro atete maka courant est woro atete moka wa pays fin ban kerefe yamba beso ou bebina ame courant du bema wa angana sira parce que la fois passée ndo ga sira na ko danger bala amba du yerema wira ka mo fana bina ka sécuriser mais pour que ka damne depuis biranga nga mo blakata kalana a fenka pour que ka se ko ke na sira ko ke industrie chambare bina kia barabe di bema et en ce moment am se ka nga fond contrôler mais pour que anga se ka nga fond contrôler faut que anga banque centrale ka kambulo nanga banque centrale tambulo inflation ni
an ka intervention a kan a bɛ gɛlɛya donc n'o kɛra kɔni an bɛ se k'an ka économie stabiliser an bɛ se k'a lajɛ an ka jamana an bɛ se ka jɔ i ko Dubaï an bɛ se ka jɔ i ko Doha Qatar ainsi de suite parce que an yɛrɛ de bɛna an ka fɛnw bayɛlɛma k'a feere k'a sɔrɔ mɔgɔ mana an ka fɛn ta k'an bolola sɔnna ye voilà an bɛ fɛ k'o de vraiment docteur Fuseni an b'i fo k'i walemadɔn donc sisan Magalou an bɛ kuma d'i ma kuma kuncɛ. Bon, mais au fond, comme nous avons invité Kasséan, on est Chiblama, on est un co-débatteur. On m'a bien fait nos mais fin d'obé en pénéloca. Je pense qu'on sait qu'à d'amener nos lieux, les transformations structurelles, il y a ma balia, jamana chité ni akono, mi yiriwara, na ama fond yelema ka jamana kono. Afrique on a problème yeni, Mali doronte. An tɛ yɛlɛmani kɛ an ni Chinois i ye ɲininkali kɛ ko mun na sommet bɛ jamanaw parce que structure de l'économie coloniale de don jɔnya sira t'a fɛ aw bɛ minɛnw ta k'a di mɔgɔw ma olu bɛ yɛlɛma ka tila k'o feere aw ma ni y'a f'i ɲɛna ko Nigeria de taji bɔla fɔlɔ ye Afrique yanni Dangote k'a ka usine raffinerie inauguré o don in na raffinerie 4 de b'u bolo u y'a bɛɛ bila panne na parce que ni yɛlɛmani tɛ suɲɛni bɛ se ka kɛ yuruku bɛ se ka kɛ donc Nigeria dun bɛ pétrole taji feere kɛnɛ ma u bɛ taa yɛlɛma u bɛ tila k'a san ka na n'a ye wariba de b'a la yuruku ta sira fɛ o de kan ka yɛlɛma bi bi in na Mali an ye sanu bɔ an ye 4nan de Afrique an ye 2nan de ye CEDEAO jɛkulu Afrique tile bi yan fan jamana 15 an ye 2nan de ye kɔɔri salon an tun ye fɔlɔ ye an bina san dɔɔni an tun ye fɔlɔ ye Afrique an tun ye fɔlɔ ye CEDEAO kɔnɔ salon bagan an ye 2nan ye CEDEAO kɔnɔna la mais an ye 10nan ye Afrique bɛɛ malo an ye 4nan ye Afrique an ye 2nan ye CEDEAO kɔnɔ nenburu an ye 6nan ye Afrique an ye 2nan ye CEDEAO kɔnɔ situlu si an ye 2nan ye CEDEAO kɔnɔ an ye 2nan ye Afrique mais ni si bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan an tɛ foyi de yɛlɛma mɔgɔw bɛna taa an fɛ yan an kɛrɛfɛ jamanaw bɛ taa yɛlɛma u b'a feere u b'a bila u tɔgɔ la n'i ye yɛlɛmani kɛ a tɔnɔ bɛ se e de ma a bɛ feere e de ka jamana kɔnɔ barisa i b'a ou bien a bɛ dun i fɛ yen donc ni sanni feere kɛra a wari bɛ se dɔ ma dɔ ka sara don dɔ ka wari don tɔnɔ don mais n'i y'a bila ka taa kɔfɛ fana i bɛ devise sɔrɔ mais o de b'a to fana i bɛ baara di mɔgɔw ma jamanadenw ma ni yɛlɛmani kɛra usines bɛ créer baara bɛ di jamanadenw ma wa sɔrɔ bɛ yiriwa an tɛ ka se k'o de kɛ africain jamanaw kɔnɔ f'an k'an fara ɲɔgɔn kan jateminɛ min kɛra n ye min fɔ ɲɛna ko zone de libre échange continentale min bilala sen kan san 2021 janvier kalo tile o y'a yira k'a fɔ ko ni africains ye sanni feere k'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka sɔrɔ bɛ yiriwa barisa bi bi in na africain denmisɛnnin sifinnamɔgɔ 13 fo 15 o de bɛ bɔ san o san miliyɔn 3 dɔrɔn de bɛ baara sɔrɔ n tɛ ko laban ta ye Kenyans ka dɔnnikɛlaba dɔ tun bɛ yen kalan ta sira fɛ professeur Mazrui dit que l'Afrique produit ce qu'elle ne consomme pas et consomme ce qu'elle ne produit pas fango de yɛlɛma consommation locale fɛn dɔw bɛ yen fango alikama ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ni fɛnw ani fɛn caman b'an fɛ yan an k'a lajɛ an k'u yɛlɛma an yɛrɛ b'u consommer cogoya min na an bɛ tila k'u yɛlɛma an k'u bila tɔ bila ka taa kɔfɛ cogoya min na mais a fɔra o tɛ se ka kɛ ni facteur de production fɛn minnu b'a to yɛlɛmani bɛ kɛ n'olu tɛ jamana kɔnɔ dugukolo b'o la ni gɛlɛya bɛ dugukolo sɔrɔli la yɛlɛmani bɛ gɛlɛya ni gɛlɛya bɛ courant sɔrɔli la da nɔgɔman ani courant ka kɛ yen waati bɛɛ a bɛ na ni gɛlɛya ye ale bɛ k'a fɔ ko énergie uranium énergie nucléaire mais Mali tile min bɛ Mali bolo jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ min bɛ tile sɔrɔ a ye taa lajɛ Maroc u ye min kɛ u ye courant dama min fɛn ni tile ye Allemands ka projet dɔ bɛ yen ko Desertec n'i ye Sahara yɔrɔ fitinin ta i bɛ se ka courant di yɔrɔ bɛɛ ma tile b'an kun kɔrɔ an bɛ dɛsɛ ka
et minɛn minnu bɛ courant di tile fɛ ni san 10 in kɔnɔ 100 sara la a sɔngɔ bɛ na ni 80 de a sɔngɔ binnen bɛ fo duguma chinois ye progrès ba de kɛ o ko la CRESI tun bɛ yan dɔn aw b'a dɔn centre régional d'énergie solaire CEAO ka fɛn don a sigira san 1973 a datugunen don bi Amadère de bɛ yen Sahel tile min bɛ Sahel a tɛ diɲɛ yɔrɔ si mais courant dɛsɛlen bɛ Sahel de ni diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ o y'an yɛrɛ de nɔ ye manque de volonté politique de nafolo ta sira fɛ facteur de production le capital financier an y'a ɲɛfɔ ne yɛrɛ bɛ jigin BCEAO mɔgɔw la o de la mɔgɔ y'a fɔ ye mɔgɔ ma fɔ ye na aw tɛ se ka aw tɛ foyi financer commerce kɔ commerce nafa t'an kan o transformation de nafa b'an kan an ka usines an bɛ yɛlɛmani kɛ cogoya jumɛn an b'an ka fɛnw yɛlɛma cogoya jumɛn pour que an yɛrɛ ka se k'a consommer o la parce que n'i bɛ wari bila ka taa kɔfɛ e bɛ wari bila ka taa di mɔgɔ wɛrɛ de ma i bɛ hali n'i ye minɛn san kɔfɛ n'i ye UEMOA jamanaw lajɛ an bɛ fɛn min san kɔfɛ an t'o feere kɔfɛ wa an bɛ fɛn minnu feere kɔfɛ an t'a si yɛlɛma UEMOA kɔnɔ bi sanu de ka ca ni hali ni café ni cacao faralen ɲɔgɔn kan d'accord ok bon laban o ye adamadenw ye formation professionnelle yan'an k'a fɔ k'an bɛ psychopédagogues ni économistes ni fɛnw bi in na an mago bɛ techniciens de la minnu bɛ machines dilan minnu bɛ plomberie kɛ service à haute valeur ajoutée informaticiens diɲɛ yɛlɛmana sisan fɛn minnu bɛ yɛlɛmani kɛ fɛn minnu bɛ sanni feere kɛ an bɛ 4e révolution industrielle de la n'o ye révolution numérique ye wa sifinnamɔgɔ min b'an bara a tɛ yɔrɔ si diɲɛ yɔrɔ si donc vraiment africain an kan k'an banba o de ma n'o an y'olu fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw former ka denmisɛnninw former ka ɲɛ u ka se ka parce que ça se ka mɔgɔ wɛrɛ ta bibi na n'i ko ko fonction publique Mali la n'i ye 100 sarala ta minnu bɛ baara kɛ jamana ye a tɛ kelen bɔ donc il faut que kɛnyɛrɛye de ka développer donc fo nin baara ninnu jamana ani kɛnyɛrɛyew k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana bɛ yiriwa cogoya min. Ok, vraiment merci beaucoup Boubacar. Donc vraiment Bichouna Korfa filɛ donc mun ye docteur Adama Jabate vraiment merci beaucoup an y'i wele i nana i ye hakilinaw di n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛ taa docteur Fuseni Ouattara à chaque fois n'a mako b'i la vraiment y a pas de problème donc vraiment an b'i fana fo merci beaucoup. Magalou, vraiment, Modibo, merci beaucoup. En fanant mana joy, wati ibena. Donc, Boubacar, faut que là-bas mi bolo, amba akunche, mouyan de makapara kambolo fokasa. Sramne. Kosebe chou Janfara donc a foli blanc flebra bela jelemani watna mama ko sokole mi seri flatel lambu fu ko wale nyimando ni Allah sana man na nyoko sura kari na tatu ko. Lo temena gabo mouyan de makapara no yambolo, amta bangonla. Donc Cherifula direction. Ousmane Sogore, monsieur le directeur Ambifo, ka la direction commerciale, les ressources humaines, en comptabilité, question, en bas bella Djanofo. Nous, pour amener Mourba Bouya, Mouya responsable technique, Bouya Koulibaly, en bas au faux. Donc, Mohamed Keita Mo, Mouya Kalanga Russie, Jamana Kono, Ode Fongo, Atraka, le russe, Atraka Kalanga Russie, Jamana Kono, et puis Aka Doni à prendre vraiment, on te remercie. Cherifola Kras, vraiment, Mohamed Amadou, Kala qui m'a embolo, il n'y a pas de. Nous, t'aimerais qu'à boire, Mouya Adama S. Koulibaly, Kalifonafo, GMT. Moussa Traoré, Kafanafo, Mouye Abou officiel. Abou Diabaté, Lassa Abou. Donc, on m'a fait un nombre de régie là. Côté Diara, qu'il faut Abouaka Traoré NB, l'homme timide. Ambi faut, Chaga Koulibaly, Kalifanafo, Kadiri Bokunfo. Chauffeur donc Lamine Traoré, Sedou Diallo, Youssouf Diallo, Amboufo, ani gardien Tchekura, Kafara Moussa Diara Feneka, donc ani garde national Mounofenewe, Yanno Abou Def. Djembe dugo yini donc anga musokoroba ambu fo asa sempara ki fo naini no bore amnata sempara tene ko diwar jamala kono go aidra boake kalifana fo muye babina sumunuye ka fana fo no tamna ka bo nasir fi ko te ki fo madame Touré janama kuna te mayembu reda no bore ambali fo Traoré Mahamadou Mouri Abidjan Sigila ambali fana fo Abdul Karim Bagaygo Baga, police Zégoa, Imanata, dans la sera qu'on la police de Zégoa, et gendarmes font Amba Bella Djelofo, Bagatola, Lassi Sano, Folona, Zégoa Ambali Fanafo, notamment Kaboy, Mouy Almami Traoré, Côte d'Ivoire, Califanafo, no Boramouy Draman Traoré, Califanafo, Aidraka Mazou, Afana message sévère, quand Abba Anfo, notamment Kaboy, Amba Kunchani Join. Ousmane Chérif Madame Aydra Sigaso Djanjo Diara Karamo vraiment be do qui
n y'o fɔ don o don ala ka tɔrɔsi ani maa ka tɔrɔsi kelen tɛ donc Haidara an bɛ i fo kosɛbɛ i ni ka denbaya ala k'i ma an kɔrɔ bon bamanan bɛ kuma dɔ fɔ Segu janjo de bɛna daminɛ d'accord donc n'a bɔra sisan an bɛ taa Segu de sisan donc Segu ka a bɛɛ ka wuli k'a jɔ karamɔgɔ Haidara taatɔ don donc nin ye a taatɔ de a ka so donc an bɛ dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen jamana ni ala k'a basigi donc ko min bɛ sen na ala k'a basigi donc vraiment an bɛ mun ɲini ala fɛ ala k'an sɔn an bɛɛ la donc vraiment k'a bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn dimanche prochain merci beaucoup